kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An balimaw, bana dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko cancer, bana juguba don min bɛ kɛ sababu ye ka adamaden bɔnɛ ani na teliya la. Don min sigilen don diɲɛ kɔnɔ ka sanga ni bana kofɔlen ye a ɲɛnɛmaya la an ka jamana kɔnɔ, a kɛra sababu ye kɛnɛya tigilamaw olu ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka sanga n'a waleya ye min bɔra o siraw fana min na. An bɛ n'o lada aw tulo kan bi sɔgɔmada in na. An lamɛnbaaw, nɛgɛjurusira ba 2 dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a kelen ye Orange Mali ye, kelen ye Malitel ye. Jamanaden dɔw kɔni tun y'u wele bɔgɔjɛnen sanfɛ. A tun yirala k'a fɔ ko kiiri kɛra, kiiri dajara jamanaden ninnu na. Ka sabu kɛ n'i ye maa wele n'a sɔrɔ a ka telefɔni fagalen don, n'i m'a sɔrɔ, ni nɛgɛjurusira 2 u tun bɛ dɔrɔmɛ damadamanin tigɛ i kun. Ni maa ninnu tun y'a jira k'a fɔ ko o waleya kan tɛ sariya kɔnɔ, k'a bɛ kɛ sababu ye ka bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Nka o kɔfɛ, kiiri tigɛlen kɔfɛ, min ye Orange ni Malitel ye, olu farala ɲɔgɔn kan ka kunnafonidilaw wele ka walawalali kɛ u ye ka sanga ni kisa ninnu ye. An bɛ n'o sera fana lada aw tulo kan. An balimaw, nin ye kunnafoni balaw ye. An bɛ na dɔ ɲini ka fara minnu kan ka lase aw ma bi sibiri n'o bɛnna février kalo tile 5 san 2022. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bɛ Hamza Sidibe bolo. Ɲɛta don kibaru, aw bisimila. Ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi, n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye, n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye, n'an mana. An balimaw, an ka jamana kibaruyaw la a yirala k'a fɔ kunungo an ka finitigilakaw olu ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri senfɛ min ye an ka jamana woroduguyanfan ye Bilenjo n'o bɛ Ɲɛna marabolo fɛ. Wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra ye finitigilakaw fɛ ka se ka o kungo kɔnɔnaw ka fɛsɛfɛsɛ. A baaraw kɛra sababu ye min ye lakana tigilamaw ka jija ni cɛsiri ye. U bolo sera ka da misi 260 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan Bilenjo yɛrɛ kungo kɔnɔna la. N'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ maa kagana gɛlɛn ninnu n'o ye maa murutilenw ye minnu bɛ ka dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin u balimaw ani u sinjiw ma n'a bɛ waati jan bɔ, min kɛlen bɛ sababu ye jamana yɛrɛ cɛmancɛ marabolo ka taa fo kɔgɔduguyanfan ni woroduguyanfan fɛ. Maa minnu bɛ yen ni misi caman b'u bolo, maa minnu bɛ yen ni bagan caman b'u bolo, olu ka baganw o tun bɛ daraki u la k'a minɛ u la maa murutilen ninnu fɛ k'a dun k'u fa. N'i ye o waleya ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ o kɛra dantɛmɛ wale caman ye ka ɲɛsin malidenw ma. Nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi, kɛlɛkɛcɛkulu min ye Mali finitigilakaw ye, u ka bolofara minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko opération kɛlɛtigi ani a ɲɔgɔnna caman, olu ka wulikajɔ fanga bonyalen don ni waati laban ninnu na. I b'a ye k'a fɔ Mali a woroduguyanfan k'a daminɛ Buguni kungo kɔnɔnaw la ka taa Ɲɛna ka taa Bilenjo ka tɛmɛ ka taa fo Dandereso, wulikajɔ ni cɛsiri a bɛ ka kɛ finitigilakaw fɛ o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na. Maa minnu bɛ yen ni u bolofɛnw minɛnen don u la n'a bɛ waati caman bɔ maa murutilenw fɛ, a caman bɛ yen bi finitigilakaw ka jija ni cɛsiri la, u caman bɛ na u bolofɛnw sɔrɔ ka sabu kɛ lakana tigilamaw ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, lakana ka se ka segin ka na ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na, wa o tɛmɛlen fana kɔfɛ min ye adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw ye o ka se ka sigi u ma. Wulikajɔ in an b'a jigiya k'a fɔ n'a tora sen kan a na kɛ sababu ye ka se ka jamana la lakana, wa maa minnu bɛ yen n'u bɔlen bɛ o sigiyɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen ka taa sigi u sigiyɔrɔ la ka se k'u ka mɔniw, u ka bagan maraw an'u ka ci kɛ k'o waleya ninnu kɛ hakili sigi ni basigi la. Ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don, n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la, n'aw mana. An balimaw, an ka minisiri min ka baara bɛnlen don kɛlɛkɛcɛw ani kɛlɛkɛcɛkɔrɔw ka koɲa sabatili ma, ale ni Europe gun, ale ni diɲɛ seligina ni jɛkulu tɔnba n'an b'a wele ko Nations Unies, olu ka jɛkulu min ka koɲaw bɛnlen bɛ lakana ni hakilisigi sabatili ma diɲɛ kɔnɔ. Colonel Sajo Kamara a y'o bisimila alamisa février kalo tile 3 san 2022 a ka cɛkɛyɔrɔ la. Wulikajɔ in a kɛra ko min na dɔwɛrɛ tɛ, makofɔlen n'o ye monsieur Gilles Michaud ye, a ko ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye. An bɛ don min na i n'a fɔ bi,
ka na ɲinini kɛ ka lamɛnli fana kɛ Mali ɲɛmaaw ye k'a dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye lakana baaraw ye ani hakilina ni laɲini minnu bɛ u la jamana yɛrɛ basigi la u ka se ka o ko u la sabati ɲɔgɔn fɛ. A wulikajɔ ni cɛsiriw minisiri ka kɔrɔfɔw la a ko dɔwɛrɛ kun tɛ min ye jamana yɛrɛ lahalaya ye bi lakana ko yɛrɛ nasira fɛ ale ni adamadenw n'u bolokɔnɔfɛnw fɔɔ ka se an ka kɛlɛkɛcɛkɔlɔw ani kɛlɛkɛcɛw fana minnu bɛ jija ni cɛsiri la jamana yɛrɛ kɔnɔna la olu ka baaraw tacogoya. A ko n'i ye wulikajɔ ninnu ta k'u lajɛ Mali marabolo minnu bɛ yen ni olu samalen don dɔɔni n'o ye camancɛ marabolo ka taa fo kɔgɔduguyanfan fɛ wulikajɔ ni cɛsiri a bɛ ka kɛ finitigilakaw fɛ wa o bɛ ka taa dɔɔni o yɔrɔ kofɔlen ninnu na. N'i ye o koɲɛw ta k'u lajɛ dɛmɛ ni hakilina minnu kan ka ta ka ɲɛsin u ma walasa baara ka ɲɛ u bolo da dora o waleya ninnu fana na k'olu walawala. Hakililasigi ni barosigi ninnu na fana ɲɛfɔli kɛra fana finitigilakaw minnu ye diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnbataw ye olu fana ka pankuru olu ka koɲɛw walawalali kɛra o fana bɛɛ lajɛlen na. Minisiri Sajɔ Kamara a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali finitigilakaw u ka wulikajɔ ni cɛsiri dɔ bɛ ka fara kan kosɛbɛ wa ale b'a jigiya k'a fɔ nin waleya in na kɛ sababu ye ka se ka bɛn ni basigi ni kolosuma la sabati. Monsieur Gilles Michaud a ka kɔrɔfɔw la a ko don n'a nataw la a jigiyalen don ale fɛ ka taa Tɔnbɔkutu ka taa Gao kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen ka taa i ɲɛ da olu kan u ka baaraw tacogoya ka se ka walawalali kɛ o la. Ko n'an mana jama bɛɛ sigilen don n'anw mana ko n'an mana lamɛnbaa jama sigi bɛ n'anw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An balimaw min ye Mamuru Tulon ka jɛkuluba ye n'a bɛ wele ko État islamique a yirala k'a fɔ ko o ɲɛmaaba dɔ min bɛ wele ko Abu Ibrahim Hashimi ko a bɔnɛna a ni na lamɛrikɛnw ka kɛlɛkɛcɛw fɛ a kɛra Siri marabolo kɔnɔna la. Hakililajigila san 2019 a Ɔkutɔburukalo tile 31 nin maa kofɔlen ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa 200 ani maa 90 bɔnɛ u ni na. Finitigilaka caman bɛ a la i n'a fɔ jamana kɔnɔden gansanw fɔ ka se Mamuru Tulon caman ma. O de kɛra sababu ye l'Amérique jamana ɲɛma n'o ye Joe Biden ye ale ye kunnafoniya di l'Amérique jabaraninsoba sanfɛ kunungo k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra sababu ye ka se ka nin maa kofɔlen bɔnɛ a ni na. U ye fɛɛrɛ ni hakilina caman ta k'a bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye a ka se ka faga k'a sɔrɔ dadigi ma kɛ jamana kɔnɔdenw na. U y'a yira k'a fɔ fana u ka kɔrɔfɔ la ko n'i ye nin hakilina ninnu ta k'a lajɛ a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛlen don l'Amérique jamana fɛ min bɛ kɛ sababu ye Mamuru Tulon ka jɛkulu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ale ni u ka kɛlɛkɛcɛw u ka se ka dadigi kɛ u bɛɛ lajɛlen na. U ko don n'a nataw la fana min ye Siri yɛrɛ marabolo kɔnɔna ye Mamuru Tulon fɛn fɛn bɛ dugu la ye u na se ka wulikajɔ bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka Mamuru Tulon bɛɛ lajɛlen bɔ maaw senkɔrɔ. Ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw min ye Guinée Conakry kibaruyaw ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ bi sibiri n'o bɛnna février kalo tile 5 ma san 2022 wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw fɛ ka fanga dafiri yɛrɛ kɛ ka fanga minɛ ka bɔ Alpha Condé bolo a kɛra sababu ye fanga yɛrɛ sinsin berew u bɛ k'a bila sen kan dɔɔni min ye u ka wasabolo nɔrabila ye n'a bɛ wele ko Conseil national de transition u ko a ma 81 o de choisi la olu kan ka baara daminɛ bi sibiri a hakilina ni laɲiniw bɛna kɛ min ye dɔwɛrɛ tɛ min ye nin ma 81 ale ni 1 ye olu ka wulikajɔ bɛna kɛ min ye o de ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ cɛmancɛ fanga yɛrɛ maaw nɔfɛ sariya minnu fana kan ka ta ka se ka sariya ninnu fana sɛgɛsɛgɛ ale ni jamana mara yɛrɛ tacogoya ka se ka o lakɔlɔsi min bɛ kɛ sababu ye Guinée Conakry kɔnɔna na mara ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la. N'i ye nin wulikajɔw fana ta ka lajɛ a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye a hakilina a n'a laɲini fanba ye min ye lakana ani hakilisigi ni basigi ye o ka se ka lasabati Guinée Conakry marabolo kɔnɔna la sɔrɔ kɛcogoya ɲuman yuruguyurugu kɛlɛli ale ni hakilisigi ni basigi ka lasabati Guinée kɔnɔ u ko maa 81 u ka baara fanba bɛna boli o de kan. Mamadu Dunbiya n'o ye Guinée cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye a ko danaya dara cɛ minnu kan ani muso minnu kan u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka danaya minɛ fa min bɛ kɛ sababu ye danaya ka se ka lasabati jamana kɔnɔdenw ale ni jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana. An balimaw Mali minisiri min ka baara bɛɛlen don farikolo ɲɛnajɛ ale ni sifilakaw ka koɲa sabatili ma
n'an b'a wele ko Musa Ataher. Ale ye kunnafoniya di kunungo k'a yira k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ. A dara min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye an ka dolanci terɛnba ye min tɔgɔ bɛ wele ko Stade du 26 mars n'a b'an ka jamana faaba la. A ko wulikajɔ kɔni kɛra min ye farafinna dolancilaw olu ka jɛkulu min sigilen don farafinna dolanci koɲa sabatili ma n'a bɛ wele ko kafu, ko olu ye maa bila ka na an ka dolanci terɛn yɛrɛ lajɛliw kɛlen kɔfɛ a baaraw kɛra kunungo u ye dannaya ta ka kurakuraya an ka dolanci terɛn kan k'a fɔ ko sariya ni hakilina fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a kan ka kɛ dolanci terɛnw na ko an ta k'a bilala o minɛn kɔnɔ. O b'a yira fana k'a fɔ minisiri ka kɔrɔfɔw la wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra jamanatigiw fɛ nafolo miliyari caman de dora nin terɛn kofɔlen in na k'a labɛn ka ɲɛ k'a kurakuraya min bɛ kɛ sababu ye dolancibaw olu ka se ka kɛ a terɛn yɛrɛ kɔnɔna na. O waleya de kɛra sababu ye minisiri yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kafu maaw fana ye yamaruya di k'a fɔ min ye coupe du monde ye n'o ye diɲɛ yɛrɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan u bɛna dolanciba min kɛ san 2022 o baara kunfɔlɔw ko a dolanciw k'a bɛ se ka kɛ nin terɛn kofɔlen kɔnɔ. O waleyaw kɛra sababu ye marisi kalo a tile 26 nata an ka jamana faaba kɔnɔ ni dolanci terɛnba in na n'a bɛ wele ko 26 marsi Mali ale ni Tinisi olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a dolanci kunfɔlɔ baaraw la. Minisiri ko ka da nin waleya in ka fana ale bɛ foli ni tanuni ta k'a di Mali marabaaw ma u ka wulikajɔ ni cɛsiri ani u ye kanu min ta ka ɲɛsin dolanci baaraw ma ale ni dolanci kanubaw bɛɛ lajɛlen. A ko fana k'a bɛ kafu maaw fo n'o ye farafinna jɛkulu tɔnba minnu ka koɲa bɛnnen bɛ dolanci sabatili ma. A k'a b'u fo u ka dannaya la wa minisiri n'o ye Musa Ataher ye a k'a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka tugu an ka samatasɛgɛw kɔ k'u dɛmɛ min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka ɲɛtaa sɔrɔ u ka dolanci baara nataw la. Tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛ sɛwara. An balimaw kunnafonidi sɛbɛnw y'a yira k'a fɔ ko alamisa n'o bɛnna février kalo tile 3 ma san 2022 an ka finitigilakaw u ka jija ani cɛsiri sababu la ko o tun bɛ Nara marabolo kɔnɔna la. A hakilina ninnu tun bɛ bila minɛ min kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye finitigilakaw ka wulikajɔ ni cɛsiri a ka kɛ sababu ye min ye adamadenw ni u bolokɔnɔfɛnw ye u ka se ka lakisi. Ni ye nin koɲaw ta k'u lajɛ u ko finitigilakaw u ye wulikajɔ caman kɛ min kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin maa murutilenw ma. A wulikajɔ yɛrɛ senfɛ maa murutilen caman bɛ yen minnu yɛrɛ bolila ka taa fo Moritani yɛrɛ fan fɛ. O wulikajɔ n'i y'u ta k'u lajɛ finitigilakaw kɔni kalinkan don olu na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ kɛ sababu ye malidenw an'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi. Wa Mali marabolo fɛn fɛn bɛ yen bi ko maaw bɔlen bɛ a yɔrɔ la ka sabu kɛ lakanabaliya ye ka taa u kalifa don dugu wɛrɛw la olu na u jija o maaw bɛɛ lajɛlen ka segin ka na u ka ɲɛnamaya kɛ hakilisigi ni basigi la. N'i ye Nara yɛrɛ marabolo ta k'a lajɛ waati tɛmɛna ye bɛnkanni wale a tun bɛ ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma. Finitigilaka caman yɛrɛ bɛ yen minnu bɔnɛna u ni na k'u ka marifaw n'o ye maramafɛnw ye k'o ta ka taa n'a ye. Nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ faralen don a ka finitigilakaw yɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka adamadenw ani u bolokɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen la kisi. Ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. An balimaw min ye an ka jamana marabolo ɲɛmaa ye ni maa caman b'a dɔn minisiri ɲɛmaa la Dr Choguel Kokala Mayiga Ala y'a kalifa ale ma an bɛ don min na bi a ka wulikajɔ ani cɛsiri senfɛ min ye Kolokani marabolo ye. Wulikajɔ kɛra fɛ yen alamisa février kalo tile 3 san 2022 a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kɛnɛyaso ye kɛnɛyaso min jɔra jamanatigiw fɛ ka taa o dayɛlɛ. Ni wulikajɔ in a laɲinina Kolokani sigibaw fɛ a bɛ waati caman bɔ nka nin kɛra sababu ye ka se ka ɲɛdaw k'olu lanisɔndiya ka dusukun k'olu fa hakilisigi la ka sabu kɛ bi adamaden n'i y'a ye i bɛ ko kɛ i ka kɛnɛ i ni na kɛnɛya fɛnba don. O de kɛra sababu ye marabolo ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga a
a n'a ka kɛnɛya minisiri madame Jaminatu Sangare u bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ bila sen kan ka taa nin kɛnɛ kan ka se ka taa a baaraw kɛ min ye minisiri Umaru Jara ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan baaraw daminɛw kɔfɛ min ye bisimilali ɲuman ye o kɛra ladalamaw diinɛmaw ale ni Kolokani dugu maakɔrɔw fɛ min ye kɛnɛya tigilamaw ye olu fana bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka se ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka jamanatigiw fo ni hakilina ɲumanw na min sera ka bila sen kan nafolo min dora kasabi in na bɛrɛ t'a jɛn miliyari 1 na hakilina ni laɲiniw a tɛ dɔwɛrɛ ye min ye muso ani denmisɛnninw ani du ka se ka lakana sigida ka lakana jamana yɛrɛ ka lakana waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bilala o minɛn de kɔnɔ a kɛnɛ kan marabolo ɲɛmaa Dɔkitɛri Sogɛli Kokala Mayiga a ye dantigɛli kɛ seera minnu sɔrɔla o la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Kolokanikaw aw ni tile an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la. Madame le ministre de la Santé, Monsieur le ministre délégué auprès du ministre de la Santé et du Développement social, chargé des actions humanitaires, Madame la conseillère spéciale du président de la transition, Monsieur le gouverneur de la région de Koulikoro, Mesdames et Messieurs les élus, Kolokanika Be Almamiou, Tchèou, Moussou, Demisenou, responsable Be Minoumbe Kolokani Marala, Kafaouye, co-président de la transition Baoufou, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Anana ale de Kachila. Konga fo Kolokanikawi, Kabini Yelema Dona Malikono, en août 2020. Mais surtout Kabini rectification de la transition Sigira. Mais Kalo Mugani Nani 2021. Kabini aye gouvernement kura sigi, hami kele mimbala, hami damadama minumbala. Oye folo ka basigi ni lafia sigi Malikono. La sécurité des personnes et des biens. Uba fo tubabu kanu mba fo burke minnu te bamana kame basigi ko nati malila ni lakana te yoro mina foite sunogote duminite dinete foite kalante lakana ode aka hami fololi lakana balia de malikien aka hami flana e mue ka jidi malion bema yoro shikana soro malila yoro mina malion se ka ji soro kami ahami sabana e mue ka dunka fa sabati jamana kono ni kongo be jamana denw minnu na ka hɔrɔn ka sabati ni kongo bila kongo ba bila abika hɔrɔnya bila ahamina na ye mun ye ka kɛnɛya sabati Mali la ka kɛnɛya di maliyɛndenw ma ahami duruna ye mun ye ka kalan ka lekɔliso jɔ maliyɛnw bɛɛ ka bɔ dibi la bɛɛ ka kalan kɛ ahami wɔɔrɔnan ye mun ye n'ale y'a se d'a ma a ka siraw bila yɔrɔ bɛɛ la maliyɛnw ka se ka ɲɔgɔn taama maliyɛnw ka se ka taama yɔrɔ bɛɛ la o hami minnu b'ale la ale bɛ i n'a fɔ dugutigiw maliyɛndenw bɛɛ région bɛɛ cercle bɛɛ commune bɛɛ i n'a fɔ dugutigi n'a denw nafolo man ca musakaw kan ka dilan yɔrɔ bɛɛ la ale bɛ priorité di min ma o ye lakana o de kama o b'a ye sisan a bɛ kalo 1 bɔ mɔgɔ ni min bɛ jamana tiɲɛ u b'a fɔ min ma ko terroriste Mali l'armée bɛ ka fɛn min da u kan ka bɔ le 28 décembre 2021 ka se bi Mali l'armée ye baara min kɛ a ye terroriste base minnu ci ka terroriste hakɛ min faga ka kɛlɛminɛnw minɛ u bolo o ma deli ka kɛ nin ye san 30 fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ kɛlɛminɛn minnu sara ka di an ka l'armée ma san 1 kɔnɔ o ka ca ni min dira l'armée ma san 10 san 20 kɔnɔ i y'a dɔn kɔrɔlen maliyɛnw bɛɛ bɛ boli ka b'u ka yɔrɔ la u b'a fɔ min ma ko réfugiés 350 000 maa ba 300 ani ba 50 maliyɛnw denw minnu bolila ka b'u ka dugu la minnu tɛ kɛnɛma min bɛ Mali la m'u t'u ka so u ka dugu la o maliyɛnw bi u bɛɛ bɛ ka segin dɔɔni u ka yɔrɔ la maa ba 50 semaine tɛmɛnen dɔgɔkun 1 kɔnɔ 15 000 personnes maa ba 10 ani ba 5 o de seginna u ka yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ ko lakana bɛ ka na dɔɔni jamana o ye hami fɔlɔ ye hami to dumuni ko dunkafa école ko kɛnɛya ka siraw dilan a b'o baara de la don o don k'a bini gouvernement sigira ale ye chef suprême des armées donc lakana ko ale ni ministre de la défense ani ministre de la sécurité olu de bɛ baara la mais baara to bɛɛ ministre o ministre a ye instruction sɔrɔ u ka baara kɛ maliyɛnw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ maliyɛnw ka se k'a fɔ transition in bɛ ban don min na ko ala ni tiɲɛ transition ye baara min kɛ a mɛnna an m'o baara ɲɔgɔn ye Mali la ka se ka élection organiser pour que président kura min bɛna sigi tɛ k'i ɲɛsin jamana baara ma lakana ko kana ka hami ye tuguni a se k'i hakili i ɲɛsin jamana développement ma ka école sow
ka kɛnɛyaso ka siraw k'u dilan o de ye hami ye bi Congo faw ye k'a fɔ à travers vous k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye hami min bɛ président de la transition la bi o de ye nin a ko Congo kuma faw ye ale tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la conseil national de transition tɔgɔ la institution de la transition bɛɛ tɔgɔ la a bɛ baaraba minnu na o de ye nin bi an nana kɛnɛya ko de la a ye kɛnɛyaso minnu jɔ u y'a fɔ ko 1,600,000 ni kɔ de dɔnna la mais baaraminɛn minnu sanna u b'a fɔ min ko plateau technique ani ambulance ani véhicule double cabine ni ye baaraminɛn minnu bɛ don kɛnɛyaso in kɔnɔ n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ miliyari 1 bɔ 1 miliyari o kɛnɛyaso in o bɛ se ka en même temps li 70 banabaatɔ 70 bɛ se ka furakɛ en même temps kɛnɛyaso in kɔnɔ i y'a dɔn ambulance bɛ projet in la mais président yɛrɛ a y'a mɛn k'an bɛna Kolokani a y'a kɛ spécial bila ka na o nana ni kunnafoni ɲuman ye ko président ye ambulance wɛrɛ san k'a fara ambulance 2 min bɛ projet in la a ye ambulance 1 fara kan dugutigiw a kun ye laɲini dɔ kɛ ministre de la santé fɛ ale ka voyage laban k'ale b'a fɛ boliminɛn dɔ ka di a ka ciden ma pour que ni ci b'a bolo o ka se ka taa yɔrɔ bɛɛ la k'o ci lase boliminɛn fana ministre de la santé y'a labɛn a dira dugutigi ma bi yɛrɛ pour que a ciden ka se ka taa a ci se yɔrɔ bɛɛ la ayiwa retraitew ani maa wɛrɛ gouvernement kan ka minnu dɛmɛ pour que a kungo ka se ka ɲɛnabɔ INPS ni kanam directeur fana u bɛ délégation in la olu nana pour que u k'a dɔn gɛlɛya min bɛ Kolokani u ka se ka solution sɔrɔ a la baara min bɛ ka kɛ Kolokani bi kuma minnu bɛ ka fɔ bi o bɛ se ka bɔ cercle bɛɛ la donc cercle o cercle malien o malien n'a ɲɛ banna bi a k'a dɔn k'olu ka tour bɛ se bi Kolokani de bɛ yen a tɛ waati jan bɔ an kun bɛ ɲɔrɔ sini a bɛ kɛ yɛrɛ la yanni transition ka ban yɔrɔ o yɔrɔ ni baara bɛ se ka k'a la gouvernement de la transition sous l'autorité du président de la transition o baara bɛ kɛ n'Ala sɔnna kan t'o la an b'o bɔ baaraba in na maliyɛn bɛɛ b'a dɔn bi baara min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ a ma se a kuma ka fɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ b'a santi kan kɛ an bɛ ka terroriste kɛlɛ an bɛ ka n ka jamana hɔrɔnya ni danbe segin a ma waati de la dɔw bɛ taa africain dɔw su k'u bila Mali contre la ka sanction ta Mali contre la peuple malien y'a yira janvier kalo 14 Kolokani taw y'a kɛ janvier kalo 15 samedi le 15 janvier aw y'a yira ko malien to y'a yira ko aw ma jɛ ni sanction n'u ye ko aw ka hɔrɔnya malien ka hɔrɔnya n'a danbe an tɛ sɔn mɔgɔ si ka piétiner président ko k'an k'aw fo o manifestation de soutien in na k'a fɔ aw ye ko ale bɛ baara la gun bɛ baara la institution de la transition bɛɛ bɛ baara la résultat fana bɛɛ ɲɛ b'a la mais ale bɛ min ɲini aw fɛ dugutigiw fɛ maakɔrɔbaw fɛ alimamiw fɛ jamanadenw bɛɛ cɛ ni musow Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛ fɛn 2 de ɲini aw fɛ fɛn 2 fɛn fɔlɔ aw y'a yira o ye soutien de ka gouvernement soutenir u ye sanction ninnu da an ka don min na minnu ye sanction ninnu ta olu yɛrɛ b'a dɔn k'u ye CEDEAO sariya sɔsɔ u ye UEMOA sariya sɔsɔ u ye ONU sariya sɔsɔ a si tɛ sariya la u y'a kɛ dɔrɔn parce que u bɛ se a la u y'a kɛ dɔrɔn pour que gouvernement in ka dafiri ka déstabiliser minnu ye ni ŋaniya ta ŋaniya wɛrɛ t'u la de k'u bɛ Mali dɛmɛ nkalon don u y'o sanction ninnu ta pour que gouvernement in ka dafiri an bɛ kɛlɛ min na ka Mali hɔrɔnya n'a danbe segin a ma o man di dɔ ye dɔw b'a fɛ k'an to jɔnya la olu nana a bɛ san 7 bɔ u nana k'u b'an dɛmɛ ka terroriste kɛlɛ k'a sɔrɔ u bɛna don min na kɛlɛ kun bɛ kɔrɔn fɛ k'u to yan i Barkan bɛ yan i Fama bɛ yan i Takuba bɛ yan i EITM i ECAP n t'a dɔn kuma wɛrɛ bɛ yen tɔgɔ wɛrɛ b'u la u bɛɛ bɛ yan o bɛɛ la terroriste bɛ k'an ka jamana minɛ dɔɔni n'an kun man ni président de la transition kun mi jɔ a jɔyɔrɔ la mun de bɛna kɛ Mali la aw kun y'a ye bɛɛ y'a ye yan Afghanistan communauté internationale ye san 20 de kɛ u kun bɛ élection organiser u kun bɛ président kura sigi don o don a laban k'u bɛ terrorisme kɛlɛ mais a laban kɛra mun ye don dɔ la dɔrɔn u y'u ka avion ta k'u bɛ taa ka bɔ yen bɛɛ ye Afghanistan ye u kun bɛ boli ka avion minɛ k'u yɛrɛ sauver an ko k'an tɛ n'an sigi fo o kana Mali sɔrɔ Ala barika la o de ma bɛn dɔw ma donc bi n'aw ye gouvernement in soutenir a bɛ baara min na n'Ala sɔnna o baara in a b'a se a dan na président min fɛ aw fɛ tuguni o ye duwawu ka duwawu ɲini maakɔrɔbaw fɛ ka duwawu ɲini diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ka duwawu ɲini bɛɛ fɛ ni n'aw y'a soutenir ni duwawu b'a kɔ n'aw ye duwawu k'a ye Ala bɛ barika don a ka baara la gouvernement bɛ baara min na Ala bɛ barika don a la n bɛ segin ye min fɔ peut-être dɔw kun m'a mɛn n ko u
b'a fɔ min ma ko communauté internationale a ye san 20 de kɛ kɛlɛ la Afghanistan k'a bɛ terrorisme kɛlɛ don dɔ la u y'u ka minɛnw cɛ ka taa u ye Afghanw to yen bɛɛ kun y'u ye réseau kan u kun bɛ avion minɛ ka boli an t'a fɛ k'an sigi o ka maliyɛnw sɔrɔ o de kama wulila k'an jɔ k'an b'a gan jamana lakana an tɛ maa si kɔnɔ o la tuguni ni min b'a fɛ k'an dɛmɛ a b'an dɛmɛ mais an tɛ mɔgɔ si ka plan la tuguni surtout que dɔ bɛ yen u bɛ min f'an ye ali u bɛ min kɛ ju kɔrɔ o tɛ kelen donc k'aw ko faamu o ma diya dɔ ye u la ka taa campagne kɛ an kan ka africain dɔ su k'u bila Mali contre la pour que sanction ta aw ye bɔli min kɛ le 14 janvier kalo 14 ani 15 a kɛra Kolokani a ye min kɛ o diyara président ye k'aw fo k'a waleɲuman dɔn o la président bɛ laɲini filanan min kɛ aw fɛ duwawu maakɔrɔbaw diinɛtigiw jamanadenw bɛɛ a ye duwawu kɛ donc président ko kan k'o f'aw ye a bɛ laɲini fila min kɛ soutien ani duwawu a baara to a y'a to a bolo an b'a fɔ ko Mali danbe n'a hɔrɔnya président de la transition Assimi Goïta gouvernement de la transition conseil national de transition ni administration bɛɛ u ka baara a ɲɛsin min ma a ɲɛsinnen don min ma ka Mali hɔrɔnya n'a danbe ka segin a ma yanni transition ka ban. Naumana arajo nyeta yo naumana ko naumana nyeta jama ko do naumana ko naumana dogi baru kuma sira naumana Kolokani ni kɛnɛ in kan Dr Sogal Kokala Mayiga ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛlen kɔfɛ min ye dugudenw ye maa caman bɛ minnu fana ye dantigɛli kɛ seereya minnu sɔrɔla duguden dɔw ka kɔrɔfɔw la ka sanga ni waleya ɲuman ye an ka jango fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Totalement, ale da kɔni bɛ se a ka dugu kɔnɔna yɔrɔ ma o jumɛn ça c'est par rapport à la voirie urbaine Kolokani dugu kɔnɔna na an y'a laɲini kɛ an ye siɲɛ damadɔ kɛ an wulila ka taa se Satom ma dugutigilakaw diinɛ ɲɛmɔgɔ jeunesse Kolokani dugu kɔnɔna goudron de bi ka na pour que an ka se ka goudron kilo 7 sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ o problème ba bɛ bi donc hali bi an b'a ɲini fɛ premier ministre n'e ko k'a bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ parce que an b'a dɔn i ye mɔgɔ min ye layidu fɛn fɛn di i y'a layidu bɛɛ timɛ président de la transition fana b'o cogo la donc Kolokani population bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a ɲini aw fɛ ala yɛrɛ jaati kama Kolokani dugu kɔnɔna goudron ko wagati in na yanni Satom mɔgɔw ka baara ka ban a ka jija k'o k'an ye kilo 7 ɲɔgɔn vraiment o bɛ diya n ye kosɛbɛ n bɛ profiter o sen fɛ ka foli lase yanni an ka tɛmɛ yɔrɔ la ka foli lase Satom ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Christian Gerde Christian Kolokani ye wele fɛn fɛn lase a ma wagati kunkurunin kɔnɔ Christian y'a baara bɛɛ k'an ye a ma musaka minɛ an yɛrɛ filɛ kɛnɛ min kan président du conseil ka wele sera ani maire an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan k'u wele u nana ka na nin kɛnɛ aménager an ye donc k'a ɲɛfɔ aw ye aw minnu bɛ k'u bila baara la k'a fɔ aw bɛ k'u bila baara min na u bɛ ka baara in kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ rapidement an ka cercle dɔ bɛ yen n'o ye Jiyeni cercle ye Jiyeni cercle u ka courant ko problème bɛ yen an b'a ɲini fɛ monsieur le premier ministre i ni gouvernement a ka hakili to Jiyeni ka courant ko la an ye sɛnɛkɛ yɔrɔ de ye Kolokani fana an mago bɛ ani région dɔw ka bila ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔ sɛnɛ yan malo bɛ sɛnɛ ɲɔniyɔrɔ la an mago siraba la ka bɔ Banamba ka na Masantola ka tɛmɛ Kolokani fɛ ka taa Tumanibugu n'o siraba sera ka labɛn vraiment o bɛ diya n ye problème wɛrɛ min bɛ yen je pense que dugutigi da ser'o ma o ye an ka protection civile mɔgɔw an ka protection civile mɔgɔw bɛ yan o bɛ wulikajɔ la o bɛ cɛsiri la mais véhicule d'incendie t'u bolo ni tasuma ye yɔrɔ fɛn fɛn minɛ parce que a misala 2 tɛmɛna Kolokani na mais tasuma b'an ka yɔrɔ minɛ an bɛ obligé ka bɔ ni ji ye protection civile mɔgɔw b'u sen la mais matériel t'u bolo donc véhicule d'incendie dɔ n'a kun y'o sɔrɔ ka d'u ma vraiment o bɛ diya n ye kosɛbɛ ayiwa donc an ka lycée Famɔlɔ je pense que lycée Famɔlɔ mɔgɔw bɛ yan son excellence yɛrɛ y'a ye u ka pancarte kan u bɛ k'a sɛbɛn k'a fɔ ko lycée Famɔlɔ mɔgɔ bɛ yele la donc an b'a ɲini aw fɛ aw ka jija lycée public de don lycée privé o ka ca Kolokani na mais ale de ye Kolokani lycée public ye n'a sera ka courant sɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ waati koro kama vraiment hali bi an bɛ dugawu kɛ aw ye aw bɛ baara min na a bɛ faso baara de la aw yɛrɛ ka baara tɛ su ani tile i ka agenda chargera mais y'a ŋaniya cogo bɛɛ la i ka na Kolokani yan moi je pense que o tɛ gansan ye i ye Kolokani gani cogoya min na an b'a dɔn sabula i kun kan ka na mais i y'a forcer ka na ye n'i ka délégation a bɛ bɔ yan ka taa Segu an ɲuman nana Kolokani yan cogoya min na an b'a ɲini Ala fɛ ɲɔgɔn ye ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ an ɲuman ka se ka taa ka denbaya sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔ hali bi Ala k'an ka jamana in lakana Ala k'an ka jamana basigi Ala ka barika don Mali la o de don Ala saga sɔrɔ ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana an balimaw don min sigilen don cancer tɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ
walasa cancer ka se ka kɛlɛ ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. A baaraw bɛ sen kan nka san o san a bɛ ɲɛnɛmaya an ka jamanaw kɔnɔ. Ɲinanta an ka jamana kɔnɔna la a ɲɛnɛmayala fana. Kɛnɛ kan min ye walawalali ye o kɛra cancer bana yɛrɛ kan. A kɔlɔlɔ ye mun ye? Ale ni a bɛ dankari kɛ adamaden ka ɲɛnɛmaya la cogo min. An balaka dɔ ye walawalali kɛ an ye ka sanga ni o kisaw ye. Ale ka sariyaw an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An ka mɔgɔ caman banna traitement ko de don. Vraiment n'an ka traitement sera ka taa an ko la a bɛ mɔgɔ caman soulager. A mɔgɔ 2 saba de banna 2 bɛ tun fam abandonné par leur mari. O de ka ca an fɛ. O de ka ca an fɛ. Donc an bɛ aw deli yɛrɛ de vraiment an ka bana in ta k'a la. Ne yɛrɛ mun filɛ nin bana in ne jogin fo siɲɛ 2 ne sin kelen tigɛlen wa ne tun kunnaw fana opéré la ni ne tun ma tɛmɛ a tun tɛ se ka ɲɛnabɔ dɛ o da kɛ ne kelen bɛ k'an fanga di cancer ni kɛlɛ cancer ne kɛ mɔgɔ tɔ ye ne kɛra mɔgɔ tɔ ye ne tun bɛ se ka fɛn kɛ fɔlɔ ne tɛ se ka kɛ tuguni cancer ni ne fa faga cancer ni ne dɔgɔnin faga ne fɔlɔ ko ɲɔgɔn cancer y'a faga donc a ye ɲɛ an ma yɛrɛ de a ye ɲɛ an ma madame a ye ɲɛ an ma an ka traitement ko la sinon cancer bɛ kan ka dadigi kɛ mɔgɔ la dɛ an ka taa dépistage kɛ an ka dépistage kɛ sinon n'an tora ten tɔ a bɛ kɛ baara ye dɔ la dɛ a bɛ kɛ baara ye dɔ la musow ka journée natɔ filɛ nin 8 mars an kana kɛ jɛmɛ fɔ ye an kana kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye an ka kɛ dépistage don de an ka taa dépistage kɛ parce que cancer bɛ san 15 k'i la i t'a dɔn k'a b'i la gintan de ka d'an ye ni tun y'a mɛn i ɲɔgɔn gintan kɛ la tɛ o sigi ka kɛnɛ dɛ an ka taa dépistage kɛ o de tun bɛ fɛ k'a fɔ hakɛ to bɛ bi ye don ye donc don in présidente y'a fɔ déjà cancer ni bana cɛjugu don a bɛ ka tiɲɛniba kɛ ka tɛmɛ bana caman kan a kuma tɛ ka fɔ ka caya n'Ala sɔnna ma o fɛnɛ kowalew bɛ senna yaasa mɔgɔw ka dɔn cancer ye mun ye ka dɔn k'a fɔ ko bana mun don fɛnɛ ni a dɔnna joona a bɛ se ka furakɛ n'a ma dɔn joona o de bɛ na ni tɔɔrɔ ye bon an yɛrɛ y'a fɔ sisan nanzarakan na fɛn minnu bɛ cancer en tout cas cancer belebele minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ fɛn dɔw fɔra o de b'a bila mɔgɔ la en tout cas o de bɛ a juguya donc o kɔni bɛɛ bɛ se k'o kɛlɛ o tɛ wariko ye o tɛ foyi ye o ye mun ye sigɛrɛti min sigɛrɛti bɛ cancer se mɔgɔ ma a sɛbɛnnen don sigɛrɛti foroko yɛrɛ kan ko n'i ye sigɛrɛti min a b'i faga c'est écrit dessus le tabac tue bon donc o ye mɔgɔ ye kala ye k'i ɲɛ turu a la donc ni dɔ bɔra sigɛrɛti min na a bɛ dɔ bɔ cancer la dulɔ o fana y'a kelen in de ye dulɔ fana bɛ cancer juguya a bɛ cancer bila mɔgɔ la o mana bɔ yen dulɔ yɛrɛ man ɲi a bɛ adamadenya taabolo dɔ tila mɔgɔ la adamaden mana dulɔ min k'i sutura la a bɛ mun kɛ bɛɛ y'a ye donc o kɔni bɛɛ bɛ se ka s'i yɛrɛ la ka dɔ bɔ o denw la o dɔ ninnu la yaasa cancer ka n'i minɛ o mana bɔ yen dumuni saniya dumuni saniyalen k'a kɛ donc o bɛ mun de fɔ an ye sisan bi na yɛrɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ yiriden ni légume kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lafa donc a bɛ sugu kɔnɔ a da man gɛlɛn ka to k'o dun an bɛ dumuni minnu kɛ an ka falen an ka dabɔ saliya la parce que saliya de bɛ mɔgɔ bila ka produit chimiques san ka na n'a ye k'a kɛ barama kɔnɔ k'a tobi k'a dun ko o ka di a ka di mais kɛrɛfɛ ale bɛ na ni cancer ye donc ni mɔgɔ min ye yiriden yɛrɛ ka di naturellement ka to ka yiriden n'a fɔ ma ko fruit légume fɛnɛ bɛ ten n'i y'o caman k'i ka na la k'a dun a ka di wa saniyalen don o ka fisa sɔnni ka taa fɛn mugu ni sidɔnbaliw san k'o kɛ dumuni na k'a bɛ dumuni ja donc o ye an musolakaw niyɔrɔ ye sunkalo natɔla filɛ nin mɔgɔ caman saliya senfɛ an bɛ taa furamuguninw san couleur façon bɛɛ b'a la ka jinin k'o la dɔrɔn ka gilasinin k'o la dɔrɔn k'o bila ko suntigɛ filɛ bon o ye ka cancer san lemurukumu bɛ yen lemuruba bɛ yen ɲamaku bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen dabilennin yɛrɛ da tɛ foyi ye tomi ninnu fɛn ninnu bɛɛ bɛ yen o ye dumuni saniyalen de ye sunkalo natɔla min filɛ nin ye mɔgɔ kɔngɔbatɔ k'i sun tigɛ ni produit chimique ye bon i ye cancer lase ka dutigi ma i y'a lase sokɔnɔdenw ma donc an k'a lajɛ an ka don gabugu kɔnɔ an ka tobili kɛ tobili saniyalen k'a di sokɔnɔmɔgɔw ma donc o ye mɔgɔkɔrɔbaw ta ye fɛn min ye denmisɛnninw fana ye an ka hakili to o la an bɛ mun de di an denw ma u ka taa n'a ye ekɔli la o fana musow bɛɛ bɛ se k'o k'i ka so kɔnɔ fɛn ɲuman dɔ saniyalen dilan k'a di denmisɛnninw ma donc exercice physique ka farikolo bɔ ɲɔgɔn na an ka to ka tagama yɔrɔ caman bɛ Mali fan bɛɛ an ka to ka tagama ni escalier bɛ yɔrɔ min na ni ascenseur bɛ yɔrɔ min na n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ nka n'i sera ka ascenseur bila ka escalier ta a ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ
donc o bɛ baarakɛyɔrɔ caman na puisque anw bureau kɔnɔ baarakɛlaw de u ka jugu anw yɛrɛ de ma anw presselen dɔrɔn an b'a ascenseur ta dɔrɔn an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ don mobili kɔnɔ ka taa mais ni escalier bɛ yɔrɔ min na ni ascenseur bɛ yɔrɔ min na ascenseur bɛ ka escalier ta tagama fɛnɛ ka to ka tagama ka taa cimisɛnninw la quartier kɔnɔna ni fɛnw na o fɛnɛ bɛ dɔ bɔ a la o ni ka éducation physique yɛrɛ kɛ donc an ye marche rose kɛ ka tagama ka bɔ ACI kɔnɔna la ani a bɛɛ kɛra ACI kɔnɔna in na o ye ka yɛrɛ marche de non seulement pour soutenir la lutte contre le cancer c'était pour ça contre le cancer du sein donc an y'a essayé an ye tagama kɛ o la mais ka yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ tagama ka ɲi farikolo ma donc an ka to ka tagama donc o ye fɛn minnu fɔra nanzaraka la n'a bɛ cancer bila mɔgɔ la n'anw yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ o la yasa cancer kana anw sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko dépistage ka to ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ bi in na alhamdulillah cancer dɔw bɛ yen o sɛgɛsɛgɛli minɛnw b'an bolo donc n'an sera ka olu sɛgɛsɛgɛli minɛn ninnu ta mun ye signe o bien mun ye wolonugu ni musow fɛnɛ ka musoyɔrɔw ye olu fɛnɛ o kansɛriw fɛnɛ sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ b'an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ la mɔgɔ si kana maloya i ka wuli ka taa ni dɔgɔtɔrɔ k'i ma k'i k'a kɛ san kelen san kɔnɔ siɲɛ kelen san kɔnɔ a kɛ siɲɛ kelen san kɔnɔ ni dɔgɔtɔrɔ ko siɲɛ kelen kalo kɔnɔ wuli ka t'o kɛ o ka fisa kansɛri k'i sɔrɔ donc o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ yalisa an bɛ dugawu kɛ banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ala ka kɛnɛya d'u ma n ɲinɛna fɛn dɔ kɔ nanzaraka bamanankan na o ye k'a fɔ an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goyita kansɛri kɛlɛli bɛ a yɛrɛ nin kan barisa a yɛrɛ bɛ ne ɲininka kuma bɛ madame an bɛ se ka mun de kɛ yaasa kansɛri ka kɛlɛ jamana in kɔnɔ donc an ye action caman kɛ mais hôpital du Mali cancer furakɛla machine n'a bɛ fɔ kuma bɛɛ k'a bɛ panne na donc gouvernement de transition ye kura san a bɛ sira la ka na n'Ala sɔnna ma donc o bɛna Mali la sɔnni ala tɛmɛ donc o la an bɛ président de la transition fo an bɛ premier ministre fo an bɛ ministre de l'économie et des finances fo donc an bɛ gouvernement bɛɛ lajɛlen fo puisque solidarité gouvernementale de nana ni o ye mais président yɛrɛ hakilina y'o ye o mana bɔ yen ko wɛrɛw bɛ sen na tuguni gouvernement de la transition fɛ yaasa ka cancer kɛlɛ donc baara sɔrɔ ka ca a bɛɛ tɛ minɛnko ye o fɛn dɔw b'a la mun tɛ minɛnko ye professeurs yɛrɛ bɛ yan nɔ olu yɛrɛ ka baara b'a la olu bɛ ka baara kɛ kosɛbɛ an b'u bɛɛ fo fɛn fɛn bɛ ka cancer kɛlɛ Mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw ninnu bɛɛ lajɛlen professeurs ninnu bɛɛ la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo barisa olu ka baara kelen de bɛ sira yira anw na sira min b'a to cancer bɛ se ka kɛlɛ cogo min na donc olu ka baara de fana bɛ cancer tɔw furakɛ donc an ka foli belebele b'o ye professeurs aw bɛɛ ni ce dɔgɔtɔrɔ aw bɛɛ ni ce direction de la santé bɛɛ ni ce association aw bɛɛ ni ce donc an b'a kuncɛ ni min ye halisa dugawu kelen de don an faso Maliba ye ala ka Mali basigi ala ka barika don Mali la. Ah chérie, ya macaroni ka di dɛ. Ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30. Pasta Roma a nantan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ. Awɔ Pasta Roma nantan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ. N'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana. An balimaw min ye Orange ale ni Malitel ye n'o ye nɛgɛjuru siraba ye an ka jamana kɔnɔ u fila u farala ɲɔgɔn kan ka kunnafonidilaw wele ka sanga ni waleya dɔ ye waleya min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔden dɔ la min tun ye nɛgɛjuru sira fila wele bɔgɔ jɛnden sanfɛ kiiri yɛrɛ kɛra a kun yirala k'a fɔ ko kiiri dajara ni jamana kɔnɔden in na hakilina n'a laɲiniw tun bɛ tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye maa wele n'i y'a sɔrɔ a ka telefɔni fagalen don ni i m'a sɔrɔ dɔrɔmɛ damadamani bɛ yen kuma dɔw la Orange ni Malitel u b'o tigɛ ka bɔ e kun nin ma kofɔlen tun y'a jira k'a fɔ ko o waleya ko ani sariya tɛ bɛn o kɛra sababu ye kunungo Orange ni Malitel ye kunnafonidilaw wele ka dantigɛli kɛ
o siraw filɛ nin ye. N'i y'a ye an bɛ yan bi kɛnɛ kan c'est parce que dɔ de wulila a yɛrɛ ma ka a hakilina ta o kɛ sariya ye n'a bɛ fɔ o ma prendre une recommandation pour un texte de loi je pense que a tigi a b'a yɛrɛ kalama a bɛ diɲɛ kalama parce que fɛn dɔ bɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ la pour i ka se k'a kɛ o b'a sɔrɔ i yɛrɛ kalama i bɛ diɲɛ kalama ne bɛ ka adressé aw minnu na n'aw bɛ baara kɛ Soterma ani Orange la b'a dɔn aw b'aw yɛrɛ kalama aw bɛ diɲɛ kalama sinon fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ se ka recommandation ta i b'o kɛ texte de loi ye mais o tɛ kojugu ye ma min faamuya nin ko in na n'o ye ARTP ye arbitre min bilala opérateurs ni ɲɔgɔn cɛ ko ale de sariya la ni ko kɛra min ma ɲi n'ale kan ka se ka kuma n'ale m'a jɔ a jɔyɔrɔ la n bɛ jigin ale de la donc ne bolo bi n'an bɔra yan ARTP kan ka datugu parce que nafa foyi t'a la diɲɛ fara la bɛɛ b'i nɔfɛ o ye an jigi bɛ aw de kan aw minnu bɛ baara kɛ jama in a tun ka di n ye a ka caya ka tɛmɛ nin kan parce que ni min tɛ kari o bɛ sa jɔnya la adamaden k'i sigi ko ka k'i la k'i b'a to ala ma o don bɛ yen mais o tɛ bi don dɛ parce que ala ta to ala ma donc n bɛ min fɔ ye n'aw bɔra yan min fɔra ye a ka to fɔ tɔmɔ ye n'a fɔra k'a ka bɔ a ka to ka tɛmɛ nin kan parce que jamana bɛ kɛlɛ kɛ o adamaden kelen tɛ se ka foyi kɛ diɲɛ fara la anw jigi ye aw de ye n'aw aw ka bɔ sugu aw ka se ka bɔ n'aw ka bɔ tile aw ka se ka bɔ hali aw bɛ pasi cogo min fɔ ne bolo hali nin kuma in kan ka daminɛ sisan fo ka taa dugu jɛ an kan ka kala parce que an kunna ko de don donc n bɛ min ɲini aw fɛ parce que n b'a dɔn sɛbɛn de b'aw la min bɛ adamaden ni bagan bɔ ɲɔgɔn na o ye sɛbɛn ko de donc an ka sijabɔ an ka fara ɲɔgɔn kan nin ye ko dɔ daminɛlen ye mɔgɔ nin bɛ taa laban min na ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn o tuma ala ka hakili ɲuman di hali sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ma parce que an bɛna min daminɛ ala de b'a dɔn min bɛ wolo la dɛ o k'i bɛ si. donc o ye rapport kɛ o ye rapport de rapport de depuis 2012 n'a daminɛna depuis 2012 loi y'u gɛn k'a fɔ ko tiɲɛ b'u bolo c'est tout récemment en novembre 2021 a wulila tuguni ka taa communication la fɛn binna dɔn ko an kan ka wari sara o ye kalanso dɔ kɛ sugu i yɛrɛ recommandation n'a fɔra n'a bɛ recommandation min b'a kɛ kelen i yɛrɛ recommandation c'est o ye sinaniya de mais a lajɛ sa sira fila bɛ yen nɔ b'a f'i ɲɛna nin sira fila nin sira taabolo ka ɲi mais nin tigɛ tigɛ bɛ na mais maa ye a ɲini kɛ taa sira ɲuman fɛ donc e de b'a lajɛ sa ne ni ka yɛrɛ ko kɛ donc maintenant ni e b'a lajɛ sa sira fɛ n'a fɔ dɔrɔn ne bɛ sira fɔlɔ ta ka to e kana se yan voilà ce qui se passe donc pour nous autorité de la régulation les deux opérateurs Malitel ni Orange Mali an b'an ka droit kan parce que cahier de charge min dira an ma an bɛna cahier de charge respecté donc nous anw ɲɛna ka bɔ bi sa nin ye binnkanni ye mais ne b'a dɔn n bɛna demande dɔrɔn kelen de kɛ les autorités de la transition n'a demande kelen de ko kɛ à l'occurrence le président de la transition Assimi Goïta depuis a nana on a vu que a ye kow dilan a y'a essayer ka justice bali donc o injustice balen filɛ bi an fana b'o injustice de kɔnɔna na an b'a ɲini a fɛ a k'a ka fɛnw bila sen kan pour que ka injustice wuli ka bɔ Orange baarakɛlaw ani Malitel baarakɛlaw ma parce que Orange ni Malitel c'est des entreprises baarakɛyɔrɔ min don Mali ka baarakɛyɔrɔ de don maliyɛnw de b'a kɔnɔ baara la et puis anw de denw fana bɛna k'a kɔnɔ sini donc bi an bɛ wuli ka baaraw baara kɛ o ye sini baara de ye bi ne ma mɔgɔ si man ka tɔɔrɔ mɔgɔ si ma bɛna sunɔgɔ bi an b'a kɛ de ka taa fo ka taa fɔ ko wari min fɔra an tɛ se k'o sara 170 milliards on peut pas le payer c'est pas payable sinon c'est pour que entreprise ka datugu an bɛ baara kɛ cogo min na an b'a dɔn pour avoir 1 milliard an b'a dɔn wari bɛ o bɛ kɛ cogo min na mais 70 milliards k'a ta k'a di mɔgɔ kelen ma a ma baara kɛ a t'a dɔn a ye baara kɛ cogo min na o tɛ se ka ye ça c'est aussi de l'enrichissement illicite que nous déplorons an tɛ jɛn wari ɲini ko jugu an tɛ jɛn n'a ye donc an b'a ɲini transition mɔgɔw fɛ u bɛ se ka min kɛ pour que ka tiɲɛ na segin so an b'o de ɲinina bi donc ne bɛ bɔ kuma la donc ka kuma di Dawuda ma yɔrɔ fila kuma quoi merci beaucoup. Sotelema baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen ko le centre de communication par satellite kumakan o kumakan bɛ tɛmɛ ni satellite ye ne le o yɔrɔ ɲɛmaa ye bi an ye aw wele kunnafonidilaw wele min kama c'est parce que cour d'appel Mali cour d'appel Bamako cour d'appel disons o de y'a yɛrɛ k'a fɔ que Orange Mali ani Sotelema Malitel kan ka miliyari hakɛya dɔ sara 173 milliards kɛmɛ ani 50 ni dɔɔni y'a ko an ka o sara ko ka d'a kan ko répondeur
répondeur sarali mi ka kɛ Mali kɔnɔ yan ko an jo t'o la bon puisque cour d'appel mɔgɔ olu ma charia olu ma télécommunication charia kalan téléphone ninnu olu ma kalan olu m'o kalan kɛ olu bi kalan min na o ye jugeya de charia olu b'o de dɔn mais télécommunication olu m'o kalan kɛ donc u ye expert dɔ le wele u ye maa dɔ le wele k'o ka na ko expert dɔ ko spécialiste de don bon malien de don a yɛrɛ tun bɛ baara kɛ Sotelma na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn niveau dɔn Sotelma kɔnɔna na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn niveau dɔn an fɛn o fɛn nin ye bac plus 4 bac plus 5 6 7 de b'an bɛɛ bolo yan yɔrɔ hali ne yɛrɛ nin 5 de bɛ ne bolo donc o expert ni o le nana sisan ka na sariya dɔ ta n'i diɲɛ tɔnba ta téléphone so yɛrɛ société de télécommunication bɛɛ lajɛlen a ka diɲɛ tɔnba yɛrɛ u ka soba yɛrɛ n'o o ye union internationale de télécommunication ye u y'o sariyakisɛ dɔ le ta ka a hakilina fɔ tribunal y'a ɲini a fɛ a ka o sariyakisɛ hakilina de fɔ quoi l'idée de la recommandation k'a ka o hakilina de fɔ a y'a ɲɛfɔ maa fili la donc a ye tribunal bɛɛ bila fili la parce que tribunal b'a ka décision ta ni olu de ka kumakan ye a ye tribunal bɛɛ bila fili la donc ale y'a yira k'a fɔ de ko diyagoya de don ko Mali kɔnɔ ko répondeur man ka facturer ko union internationale de télécommunication de fɔ a y'o de fɔ alors que c'est pas ça o tɛ a ko union internationale de télécommunication y'a recommandation min fɔ parce que a bɛ ka sariyakisɛ min ɲɛfɔ mɔgɔw ye tribunal mɔgɔw ye o sariyakisɛ yɛrɛ tɔgɔ ye ko recommandation laɲini de don mais diyagoya tɛ mais ale ko kɔnɔna na ko diyagoya de don ko fɔ Mali kɔnɔ yan téléphone so ka appliquer diyagoya bon lorsque a y'o fɔ yɔrɔ min na anw b'a dɔn ko recommandation laɲini tɛ diyagoya ye anw b'o dɔn déjà donc an ko bon c'est pas grave pour que an fara ka bɔ ɲɔgɔn na an ko bon i bɛ taa UIT mɔgɔ ka site kan union internationale de télécommunication sariyakisɛ min ni ale bɛ k'a ɲɛfɔ tribunal mɔgɔw ye an taara u yɛrɛ ka site kan siɲɛ kelen u ka site kan an taara ye olu yɛrɛ y'a sɛbɛn k'a fɔ clairement a ye nin u ka site nin ye u y'a sɛbɛn clairement a ye nin a ka caméraw tɛna se k'a ye u y'a sɛbɛn u ko non ko diyagoya tɛ ko recommandation de diyagoya ko olu bɛ fɛnw fɔ mais diyagoya tɛ mais pour que a ka kɛ diyagoya ye o y'o de fɔ ko fɔ a ka jamana kɔnɔ députéw ka sariya ta ni sariya tara a bɛ diyagoya bɛɛ kan mais ni sariya ma ta a tɛ diyagoya bɛɛ kan donc ça veut dire que l'expert là a ye tribunal bila fili la tribunal mɔgɔw nɔ tɛ a y'u bila fili la olu fana ka décision ta ko an ka 173 milliards sara mais Benito jamana kɔnɔ sariyaw de bɛ yen AMRTP bɛ Mali kɔnɔ c'est le régulateur téléphone so fɛn o fɛn bɛ na Mali kɔnɔ baarakɛyɔrɔ min bɛ u ka sariyaw d'u ma u kan ka baara fɛn o fɛn kɛ baarakɛyɔrɔ min b'u ka sariyakisɛw d'u ma u kan ka baara kɛ ni sariyakisɛ minnu ye o yɔrɔ de tɔgɔ ye ko AMRTP autorité malienne de régulation des télécommunications des postes et des TIC les nouvelles technologies de l'information et de la communication o baarakɛyɔrɔ premier ministre min bɛ yen bi n'o ye Choguel ye ale tun y'o baarakɛyɔrɔ ɲɛmaa ye 2013 ka premier ministre yɛrɛ to yen nɔ u ma jo di association de consommateurs nin ma u ma jo di u ma u ko ma k'u jo t'a la tribunal ko association nin ka taga bɔ yen Choguel yɛrɛ tun bɛ yen même actuellement an bɛ kuma na yɔrɔ min na premier ministre yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ ninnu jo t'a la c'est occasion don a yɛrɛ ka bɔ ka kuma parce que 2013 a yɛrɛ ye décision ta yan k'a to AMRTP ɲɛmaa la u ye décision ta ko mɔgɔ ninnu jo t'a la mais bi ale ye premier ministre il faut k'a ka bɔ ka kuma donc maintenant AMRTP mɔgɔw y'a fɔ ko mɔgɔ ninnu jo t'a la ko a diyagoya t'an kan mais pour que a ka diyagoya an ka fo sariya de ka ta jamana fɛ députéw y'a sariya ta wa hali ni députéw m'a sariya ta o est ce que AMRTP mɔgɔ ye lettre ci société de télécommunication nin ma k'a fɔ ko bon diyagoya désormais anw de bi aw ka sariya di aw ma donc désormais a y'a kɛ wa a ma kɛ ten olu m'o kɛ donc n'u m'o kɛ olu ko an jo b'a la olu ye sɛbɛnni kɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛna min yɛrɛ fɔ tuguni olu yɛrɛ sɛgɛnna quoi mais olu de bi an ka sariya dan an kan ka baara kɛ sariya minnu kɔnɔna na olu de b'a fɔ an ye olu y'a fɔ ko diyagoya tɛ ko an bɛ ka baara kɛ cogo min na ko o yɛrɛ de don quoi mais o n'a bɛɛ lajɛlen an t'a dɔn min de don décision bɛ ta ɲɔgɔn fɛ de dɔw y'a fɔ ko expert min nin fili kɛ k'an k'a fana wele an bɛna tila k'a fana wele dɔw y'o fɔ dɔw ko k'an bɛ an miiri fɔlɔ on sait pas d'abord an bɛ ka Macron fɔ on verra bien non bon ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn c'est que expert a ye tribunal mɔgɔw bila fili la an dalen b'an yɛrɛ la quoi an dalen b'an yɛrɛ la parce que n'i taara UIT site kan Union internationale de télécommunication taa site kan www.iut de ITU il y a ITU quoi itu.int a ye taa u ka site kan a ye taa yɔrɔ dɔ bɛ c'est écrit norme anglais dɔ bɛ norme a bɛ taa norme lajɛ a bɛ taa ye a yɛrɛ b'a faamu u yɛrɛ y'a fɔ ko an ka nin sariyakisɛ tɛ diyagoya ye a diyagoya tɛ que ce n'est pas contraignant mais pour que a ka kɛ diyagoya ye fo a ka jamana kɔnɔ a ka sariya ta bon ne kɔni t'a dɔn kɔni mɔgɔ min kɔni ko k'i tɛ fɛ k'o faamu c'est que ko wɛrɛ de bɛ yen donc bon an kɔni actuellement an bɛ ka conférence de presse kɛ don n'a nataw la an bɛna sit-in kɛ sit-in ye min ye ka baarabila kɛ après an bɛna taa grève la o kɔnɔna na fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ tout peut se passer fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ mais
c'est-à-dire tubabukan quoi tubabukan quoi an bɛ ka papier d'a ma tubabukan quoi et puis n'an jo t'a la an tɛna jɔ ka mɔgɔ wele n'an kun jo t'a la minnu y'a attaqué tribunal la an bɛ t'u wele an b'u négocier se b'an ka entreprise ka mɔgɔ négocier mais an jo de b'a la dɛ ni mɔgɔ ko an jo t'a la an jo de b'a la dɛ u ka taa papier kalan bali an lamɛnbaaw ka sanga ni jamana yɛrɛ lahalaya tacogo ye min ye jamana kɔnɔdenw ka faraɲɔgɔnkan kulu caman bɛ yen minnu bisimilala marabolo ɲɛma dɔkɛr sogɛl kokala fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la kɛnɛ kan kɛra sababu ye min ye mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔnkan kuluba n'o ye o conseil islamique ye ale ɲɛma ka dankan n'o ye ibrahim kɔntaw ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan ale fana ye dantigɛli kɛ ka sanga ni jamana mara tacogoya ye hakilila ni laɲini min bɛ olu la ani hakilila min bɛ mali alisilamɛw la ka ɲɛsin jamanatigiw ma jamana marali tacogoya la an ka se ka bɔ nin degun kɔnɔ ka sira ɲuman ta o seereyaw o filɛ nin ye an ka maa minnu bɛ yan hakilila a listi dira aw ma ni lɛtiri ye société civile bɛɛ lajɛlen don a diinamɔgɔw ani a société civile ka composantew bɛɛ lajɛlen an balimamusow ka jɛ kɔnɔna na baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen sen bɛ nin ko in na an y'a laɲini fana bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔbaw ka na waasa u ye valeur min di ko in ma fana ka se o niveau la o la an bɛ kuma o conseil tɔgɔ la o conseil islamique an ka président ko k'a ka foli f'i ye ko k'i ka waleɲuman dɔn f'a tun ka d'a ye ale ka kɛ nin kɛnɛ in kan mais a yɛrɛ fari man d'a la fana dugawu k'ala ka kɛnɛya dan n'a ma donc bi jɛ in an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kabini an ka jamana nin wale ninnu daminɛna bɛɛ lajɛlen y'i kan bɔ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan i ka seko ye min ye ka jamana dɛmɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka jamana baara la bɛɛ lajɛlen fana y'i ka déclaration kɛ an farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ mɔgɔw tilana fana bɛɛ lajɛlen y'i ta kɛ i dan na hakili la o bɛɛ lajɛlen sera aw ma o ye k'i ŋaniya jira i ka jamana na i jɔyɔrɔ ye min ye mais an y'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan fana jamanadenya cadre kɔnɔ an ka se ka baaraba kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ jamana composelen bɛ jamana couche caman na mais n'an ko an b'a tilan ko fila a fɔlɔfɔlɔ ye ɲɛmaya dira maa minnu ma ka jamana fanga d'u ma ka mara d'u ma olu ka se k'u jigi sɛmɛ Alahu Taala la k'u cɛsiri ka jamana lataa sira la sira min bɛ se ka jamana kisi ni ka jamana ka ɲɛta k'a fɛɛrɛw tigɛ a filanan ye jamanaden tɔw ye olu fana bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka jamanadenya kɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ jamana baara bɛ kɛ k'olu de o baara kɔnɔna na jɔyɔrɔ b'u la u bɛ se ka u fanga fara jamana faamaw kan ko jɛgɛ fanga ye ji ye hakilila faamaw fana ka fanga ye jamanadenw ye donc o jamanadenya cadre kɔnɔ u y'a ɲini ka se aw ma an na hakili falen kɛ k'a dɔn u ka jamanadenya kɔnɔ u bɛ se ka baara min kɛ nin ko in na u bɛ se ka dɛmɛ kɛ cogo min na ka bɔ u ka déclaration na ani u ka jamana faamaw ka soutien kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan n'u bɛ se ka baara wɛrɛ min kɛ jamanadenya cadre kɔnɔ i n'a fɔ a ɲɔgɔn wɛrɛw kɛra cogo min na an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i yɛrɛ y'a fɔ sisan Alahu Taala y'a kɛ ko in seri ma bi de calendrier chargeli kɔsɔn a fɛn bɛɛ lajɛlen kɔsɔn kunungo kana se bi ma i y'a laɲini i n'an ka se ka ɲɔgɔn ye o b'a jira k'a fɔ i bɛ importance don jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka baara la o diyara n ye o bonyana ma donc an nana o cadre de kɔnɔ kuma ɲɛbila o dira an ma an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ kuma di an ka société composant tɔw ma ni fɔ k'i waleɲuman dɔn ni ce ala ka baara ɲɛ an bolo fɛn min bɛ jamana kisi k'a tanga yarabi ala k'a ɲɛ an bolo o de tun don kuma daminɛ na salamu alaikum ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko plateforme biye olu fana ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ n'u ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ olu ka hakilina ni laɲiniw tun bɛ ka boli min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye u ko Faransi kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen k'u ka minɛnw ta u ka Mali bila wa o fana tɛmɛlen kɔfɛ hakilina ni laɲini min bɛ olu la bi o de fana ye farafinna jamanadenw an bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faamuya ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ olu ka seeraw min sɔrɔla o la o filɛ nin ye. Aw bɛ kɛnɛ min kan yan wulada in na o kɛnɛ in de tɔgɔ ye ko biye ni y'a fɔ ko biye aw b'a fɔ ko sini y'a lakali ye biye sini y'a lakali ye biye sini y'a lakali ye wa anw pɛrɛnlen don bi ka to Mali la kanali kɛnɛ kan an pɛrɛnlen don bi Mali ka yɛrɛtigiya n'o y'a ka souveraineté ye k'a segin a ma a dafalen foyi kana jɛ hali n'o o bɛ lakali anw kɔfɛ de o kɔrɔ ye min ye o de ye k'a fɔ biye kobaw kɛ don de ye biye sini y'a lakali ye biye sini y'a lakali ye maliyɛnw
aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ kɔsa in na mɔgɔ dɔw ja tɛmɛna an ka yɛrɛtigiya kɛrɛfɛ ka i ja tɛmɛ a kɛrɛfɛ o mun ye a b'i n'a fɔ a jiginna dɔ kɔnɔ ko anw ka yɛrɛtigiya n'o y'an ka souveraineté ye ko dɔ bɛ se ka bɔ a la walima k'u bɛ se k'u niyɔrɔ ta a la wala k'u bɛ se ka dɔ di anw ma a la k'a tɔ to o jiginna minnu kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ sogo de don an b'a f'u ɲɛna k'u ka sogo yɛlɛma u ka sunɔgɔ la k'a kɛ saya ye ka da k'a tɛna kɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ fiyewu an wulilen don k'an jɔ k'a fɔ a kana jigin mɔgɔ kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ se ka anw ka yɛrɛtigiya k'i b'a tɛrɛmɛ o de la an y'a ni faraɲɔgɔnkan in tɔgɔ da ko bi ye bi ye bi ye bi ye tɛ bi kelen ko ye bi ye bi ye nin waati in kow de ko ye nin waati in na an bɛɛ lajɛlen jɔlen don an ka yɛrɛtigiya ka dafa wa an b'a kɛlɛ kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen de k'a yɛrɛ sɔrɔ farafinna bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛtigiya sɔrɔ anw bɛ nin kɛnɛ min kan yan an b'a dɔn k'a fɔ an balima nizɛrikaw le peuple du Niger olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan bi walasa k'u ka jamana ka yɛrɛtigiya k'a nɔfɛ kɛlɛ kɛ wa u bɛ fara ɲɔgɔn kan bi walasa ka Mali k'u bolo don a kɔkɔrɔ ka Mali soutenir an fana b'a fɔ bi ko an bɛ Niger soutenir bi ye bi ye sini y'Ala tali ye bi ye bi ye sini y'Ala tali ye o tuma cikan minnu b'an da o cikan ninnu donnen don an da kulu caman de fɛ o kulu ninnu an b'u wele u tɔgɔ ma yan ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma nin kɛnɛ in kan yan kulu minnu bɛ yan o dɔ ye GPM ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ GPM ye nin kɛnɛ in kan yan danbetɔn bɛ yan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ danbetɔn ye nin kɛnɛ in kan yan yɛrɛwolotɔn bɛ yan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'u ye nin kɛnɛ in kan yan Kodema bɛ yan an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'u ye nin kɛnɛ in kan yan mouvement ko n ko lafasabagaw aw yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn minnu fɛnfɛnnen don aw ɲɛ b'a la k'a fɔ ko an ka jamana finitigilakaw u ka jalaw a bɛɛ lajɛlen dala minɛlen don fasokanw na o fɛnfɛn fɛnsɛnnen filɛ an numan fɛ o kɔrɔ de ye k'a fɔ fɛn foyi tɛ yen min tɛ se ka kɛ an ka fasokanw na nka a ko bɛɛ lajɛlen bɛ an yɛrɛ de bolo o kɔfɛ an ka foli bɛ se mɔgɔ minnu ma o dɔ lajɛlen ye Mali donsow ye Mali donsow u bɛ kɛnɛ nin kan yan hali n'a y'a sɔrɔ u ka mɔgɔ jɔlen tɛ yan nka u ka cikan sera an ma wa u y'a jira an na k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan an b'olu sen nɔ de kɛnɛ kan o de kosɔn aw ɲɛ b'a la an kun na kɔnkɔrɔ donsofugula kɔnkɔrɔ bɛ anw kun na k'a jira jamanaden na k'a fɔ ko anw ye kɛlɛkɛdenw de ye donso bɛ dugu lakana ka kungo kɔnɔla lakana anw fana pɛrɛlen don ka Mali lakana sufɛ ani tile fɛ ka Mali lakana an ka dugubaw kɔnɔ k'a lakana an ka dugumisɛnw na ka Mali lakana Mali kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ ka Mali lakana farafinna kɔnɔla la ka Mali ni farafinna lakana ɲɔgɔn fɛ diɲɛ kɔnɔ o de kosɔn kɔnkɔrɔ nin b'an kun na ni minnu ma se ka kɔnkɔrɔ sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ olu k'a bila u kun na k'a fɔ ko kɛlɛ min daminɛlen don a bɛ kɛ ni kɔnkɔrɔ de ye bere t'an ta ye dɛ bere o t'an ta ye révolution min daminɛlen don n'o ye a bɛ fɔ min ma ko wuyangili wuyangili tɛ dɔwɛrɛ ye ka kow yɛlɛma ɲɛ ɲuman kan o de ye révolution ye o de ye wuyangili ye an ka kan na o wuyangili fugula de ye kɔnkɔrɔ ye wa an yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ b'a la ko fana degeden b'a la ni minnu yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ k'u ka degedenya ma kɔkɔ kosɛbɛ olu fana bɛ se ka fugula wɛrɛw don minnu donni bɛ daminɛ an b'a fɔ min ma ko banbada ka d'a kan aw yɛrɛ b'a kalama solimaden n'o ye solimadenw ye olu de bɛ an ka jamana gundow u bɛ dege a la kabi solimadenya waati u bɛ dege faso makaranni na kabi solimadenya waati fara ɲɔgɔn kan bolodi ɲɔgɔnma ani mɔ ɲɔgɔnma nafa min bɛ olu la u bɛ kalan olu la solimadenya waati wa mɔ ɲɔgɔnma o de ye solidarité ye solidarité an b'a kɛnɛ kan an bɛ kɛnɛ min kan yan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ Nkwame Nkrumah ka kɛnɛ de kan Nkwame Nkrumah Ghana kalew Ghana ni Mali ani Lajinɛ olu de kun jɛra fɔlɔ la k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko u bɛna farafinna ka kelenya farafinna ka fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛna o daminɛ min bɛ woyo ka farafinna tɔw lasɔrɔ o waati ni bi cɛ sira caman bɔra nka an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Ghana masakɛ fɔlɔ ye n'o ye Nkwame Nkrumah ye an jɔlen bɛ min furutu ɲɛkɔrɔ yan furutu de ye monument ye Ghana cɛba dɔ de ye nin ye Mali cɛba dɔ de ye nin ye farafinna cɛba dɔ de ye nin ye wa ani Mali cɛba mun jɛra k'o baaraw kɛ o de tun tɔgɔ ye ko Modibo Keyita an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'a ye
biye sini ala kale biye sini ala kale o tuma an tɛna waati janya kuma la an bɛ kuma di kumatigiw ma an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la déclaration min kɛtɔ ye nin ye bon cikan don ne kelen ka kuma tɛ donc an ye hakililatigɛ min sɔrɔ biye la o de ye nin ye n bɛna bon nin tun ye cikan ye a cikan sababu bɔra min na c'est que a nana ye ko anw fɛ yan dɛmɛbagajɛkulu minnu nalen bɛ k'u bɛna an dɛmɛ kɛlɛ la u dɔw tun ka kan ka na mais Mali gouvernement ma yamaruya d'u ma u wulila ka na a fɔr'u ye ko non k'a tɛ kɛ ten k'u ka a lajɛ ka segin fɔlɔ ni a fɔr'u ye u bɛ na o ye dannɔw ye et an bɔra mun kalama Faransi y'i pan k'i bila tɔw ɲɛma k'a fɔ k'olu b'a fɔ k'u tɛ ko comment dirais-je ko a bɛɛ kɛra sariya kɔnɔ ko donc k'olu ma sɔn bon o ye mun ye o tɛ jɔnmaya ye bon an ko k'an tɛ sɔn dɔgɔyama ma an tɛ sɔn jɔnmaya ma n'i ye an ka gouvernement dɔgɔya ni an ka autorités dɔgɔya i ye fasodenw de dɔgɔya i ye malidenw de dɔgɔya an ko o ko tɛ se ka bɛn cogo si la f'an ka wuli ka jɔ kɛ entre temps danois ninnu ko olu y'a jateminɛ olu k'u b'u sen bɔ mais o tɛ anw ka nin ladilikan bali an ko fo an ka jama kunnafoni an ka jama ladɔnniya fɛn min filɛ ka ta ka sɛgɛrɛ n'an y'an sigi k'a lajɛ u bɛ taa bɔ ni fɛɛrɛ wɛrɛ ye ka na dadigi kan na ka na janfa wɛrɛ siran na ka na degun wɛrɛ las'an ma donc jan'o ka kɛ an ka bɔ an ka fasodenw kunnafoni an ka ɲɔgɔn ladɔnniya an ka wuli k'an jɔ an kɛlɛ sen kan o ye bi lajɛ kunba ye a nana kɛ min fana la a bɛnna min ma an ɲɛ b'a la kabini malidenw ka kɛlɛ wulila farafina bɛɛ jamana bɛɛ u bɛɛ wulila u bɛɛ bɛ kan ka Mali dɛmɛ u bɛɛ bɛ kan k'u ŋaniya jira Niger ta ko olu bɛ lajɛ tun kɛ bi o kuma fɔra mais Sénégalikaw y'a kɛ juma tɛmɛnɛ olu fana bɔra k'u ŋaniya fɔ donc burukinabew tun bɔra kabini o ma se yɛrɛ mɔgɔw bɔra Maliko la ka sa Niger yɛrɛ an ɲɛ b'a la u ka convoi tun bɛ na la waati minnu na donc Afrique fan bɛɛ wulilen don intellectuels fara jamanadenw kan ka wuli k'u ka Mali dɛmɛ nin ko in na donc a b'a jira k'a fɔ an kelen ka kɛlɛ tɛ ni Ala sɔnna ma fana an bɛ sira ɲuman de kan an bɛ africains bɛɛ ka danbe sira de kan o de kɛra sababu ye an ko k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka monument de l'indépendance bɛ yen an b'a tigɛ o la fiyewu mais Kwame Nkrumah ni mɔgɔ min b'a dɔn nin ye Afrique cɛba min ye a ye min kɛ Afrique ye a ye min kɛ Mali ye ni mɔgɔ min b'a dɔn i b'a faamuya mun na anw nana an sɛmɛ ale la yan bi ka nin kuma in fɔ o kun fɔlɔ ye min ye fɔlɔ u bɛ taa lajɛ kɛ ale ka capitale de la Accra ni président wɛrɛ bɛ yen bi an miiri la ale m'a ka baara faamuya kosɛbɛ sinon Mali Guinée Union Ghana Guinée Mali bɛɛ b'a dɔn k'o kɛra yan coup d'état de y'a ko sa sinon an tun farala ɲɔgɔn kan ka kɛ farafina fédération fɔlɔ ye min tun bɛ tɔw latila nka nangarabaw y'o faamuya u y'a ko kari k'a sigi a sen kan mais hali sini an b'a jateminɛ an ni Ghanéens fa kelen ba kelen hali sini an ni Guinéens fa kelen ba kelen donc ka na an sɛmɛ ale la a n'a hakilina ɲuman na k'a fɔ nin kɛlɛ in a ye min dabɔ halisa farafina yan Mali la yan den ɲumanw bɛ yen fasoden ɲumanw bɛ yen o bɛ minnu dusukun na k'a kɛlɛ kɛ f'a dan parce que a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kelenya de kɛ n'an m'o kɛ a da bɛ to an na de tɔw minnu hali fanga bɛ minnu na k'a bɛ fɔ olu ma puissance hali n'u bɛna an kama u tɛ sɔn u kelen ka na u b'u fara ɲɔgɔn kan de ka na pour que a ko ka se ka sabati a bɛ kɛla an minnu na an balima tɔw n'an y'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ u tɛ tila an bɛɛ la kelen kelen wa donc fɔ an min b'a kɛlɛ camancɛ la an ka wuli n'an bɛ hali an ka denmisɛnninw bila u ka taa pays tɔw la Afrique pays tɔw la ka taa ɲɛfɔliw kɛ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛlɛ kɛ a kɛlɛ fɔlɔ yɛrɛ ye min ye fɔlɔ u kɛlen bɛ ka dantigɛ minnu kɛ an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko frontière frontière n'i y'a ye bi bi in na an b'a fɔla ɲɔgɔn ma ko an ye maliyɛn ye yan nin ye burukinabe in fɛ jɔn de y'a frontière tracé n'i y'a lajɛ u ka frontière kɔfɛla la n k'an balimaw bɛ yen du kelen mɔgɔw bɛ yen i bɛ taa Niger n'an cɛ mɔgɔ bɛ an minnu cɛ mɔgɔ bɛ anw ni Algérie cɛ mɔgɔ b'anw ni Mauritanie cɛ mɔgɔ b'anw ni Sénégal cɛ mɔgɔ b'anw ni Laginɛ cɛ mɔgɔ b'anw ni Côte d'Ivoire cɛ a bɛɛ famille dɔnnen don ɲɔgɔn na jɔn ye an ci ka bɔ ɲɔgɔn na ko nin ye karisa ye nin ye karisa ye olu ka nangarabaya tɛ yan an bɛ n'an si ko la wa donc f'an ka wuli n'o kɛlɛ ye o farafinna kelenya kɛlɛ
an k'o kɛlɛ fana kɛ fa dan donc o ye nin bɔli kun filanan ye o de y'a kun fila ye a fɔlɔ an tɛ jɛ ni dɔgɔmaya ye an tɛ jɛ ni jɔnmaya ye o ye an danbe ye ka kɔrɔ mais filanan k'a yira bɛɛ la f'an ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen tɛ se jamana kelen tɛ se gouvernement kelen tɛ se an bɛɛ de bɛ jɛ an bɛ ɲɔgɔn ladi an bɛ an bolow di ɲɔgɔn ma ka ninnu kunbɛn nangarabaw nalen don u mana k'an ka d'u ye u nalen bɛ k'u ka nafa ɲini a b'an ka dugukolow jukɔrɔ a ka ca a caman fɛ donc kunna an tɔnɔbɔ u y'a kɛ kunu u bɛ kan k'a kɛ bi n'an ma se ka o hakili sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka o kɛlɛ kelen kɛ f'a dan an ka se ka u kunbɛn u gɛn ka bɔ an fɛ yan o ye an ŋaniya ye bi o ɲɛfɔ jamanadenw ye o ka diɲɛsɛn fan bɛɛ o ka faamuya nin kɔnɔla la donc ka kuma kuncɛ an bɛ foli kɛ ka taa an balimaw ma n'o ye burkinakaw ye k'an foli kɛ guinéenw ma ka foli kɛ algériens ma ka foli kɛ mauritaniens ma ka foli kɛ nigériens ma ka foli kɛ ivoiriens ma ka foli kɛ sénégalais ma ka foli kɛ gambiens ma ka foli kɛ ghanéens ma ka foli kɛ marocains ma ka foli kɛ tchadiens ma ka foli kɛ CEDEAO jamana bɛɛ la kelen-kelen ma ka foli kɛ centrafricains ma u fana b'an ka kɛlɛ ɲɔgɔn de la ka foli kɛ farafinna jamana bɛɛ ma ani an ka diaspora île minnu bɛ autour de l'Afrique et plus loin aw bɛɛ an ka foli bɛ se fana nin jamanaden fɛn fɛn bɔra n'u sigilen b'an fɛ yan n'an sigilen don ɲɔgɔn kan a dɔw n'an ye furu kɛ ka kɛ furu ɲɔgɔnya ye an ka foli b'u ye u ce ka u fo ka foli kɛ jama min filɛ ɲɛ min bɔra ka na nin wele lamɛn ka na an ka jɛ ka kuma lase a da fasodenw tulo kan ka foli di nin jama bɛɛ ma u ka fasoden ɲumanya la donc o ye bi kuma ye ni ala sɔnna ma nin ye ko daminɛ de ye nin tɛ ka a ye k'an bɛ bɔ ko ka tila k'an sigi bari nin ye fɛn min ye jugu fanga min b'u la an b'a dɔn n'an y'an sigi a da bɛ to an na donc an ka ala minɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an b'a fɔ vive le Mali et vive l'Afrique merci bien. Ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw min ye yɛrɛwolo debu sirilɛranpa de ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ka sanga ni u ka wulikajɔ ani faso kanu ye u ye ŋaniya ɲumanya dɔ ta min ye photocopie machine dɔ ye u ye o labɛn ka tila ka o san min ye kurakura yɛrɛ ye ka taa di an ka lakana bonda duruna maaw ma n'o ye 5e arrondissement ye u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ u ka baaraw la a wulikajɔ n'a cɛsiriw la seereya minnu bɔra a kɔnɔ o filɛ nin bi sɔgɔmada in na an filɛ nin ye 5e arrondissement la an nana 5e arrondissement la yɛrɛwolo tɔgɔ la maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o nɔ kan ani commissaire de jɛlen filɛ yɛrɛwolo nana ni bonya dɔ ye bonya min n'a bɛ tali kɛ baarakɛminɛ min ni commissaire ye i da don a la mais an kɔni ye a dabɔ min kama comme an yɛrɛ b'a dɔn cogo min na yɛrɛwolo kɔnɔ tɔn camanba de b'a kɔnɔ wa hakilila camanba de b'a la a dɔ la i b'a ye k'a fɔ kɔsani na an bɔra fɛn bɛ tali kɛ garabali la ɲamana mɔgɔ minnu bɛ ni siyɔrɔ t'u bolo dɔw ye fɛɛrɛw tigɛ ka se ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka taa d'u ma kɛlɛ kɔnɔna na tiɲɛ don an bɛ ka kuma caman fɔ an bɛ ka ko caman kɛ mais kɛlɛ ye fɛn de don min kan ka dafa malala i b'a sɔrɔ ji kan ka na dumuni kan ka na siyɔrɔ kan ka sɔrɔ kɛnɛya kan ka na donc nin bɛɛ de ye jamanako ye nin bɛɛ de ye jamanako kɛlɛ ye wa jamanadenw mago bɛ nin bɛɛ de la donc an kɔni nana bi an y'a kanu k'a fɔ kunnafonidila ka kɛ yan kun tɛ yɛrɛ yira ye ka sabu kɛ fɛn t'an bolo jango k'an bɛ fɛn di mɔgɔ ma mais min kɔni y'an dalen don min na o ye yɛrɛwoloya ye an yɛrɛ ta y'an yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ wagatiw tɛmɛna kibaruyaw y'an sɔrɔ an ye ɲinini kɛ k'a dɔn k'a fɔ Modibo ka wagati hakilina dɔ tara min bɛ tali kɛ k'a fɔ ko yɛrɛdi n'a bɛ wele k'a fɔ ko investissement humain ka se ka kɛ ni o hakilinabaw ye an y'a kanu ka se yan commissariat la tuma monsieur le commissaire an nana ni bonya min ye a bɛ tali kɛ min na o ni min b'i fɛ k'a fɔ malikaw ɲɛna a ko kun kan dakuruɲa damadɔ an bɛ fɛ k'o de se mɔgɔ ma donc Musa Jara an bɛ se ka mun fɔ yɛrɛwolo tɔgɔ la an y'a ye k'a fɔ an nana nin bonyaba kɛ e yɛrɛ bɛ se ka mun da nin bɛɛ lajɛlen kan. Bon ne bɛ min da nin kan o ye ka commissariat fo ka commissaire fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a n'a nɔgɔmɔgɔ bɛɛ parce que n'i y'a mɛn ko an bɛ da ka sunɔgɔ bi an hakili sigilen o bɛɛ bɛ ba olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri de la o ye baara min na yan nɔ an b'a dɔn donc n'an tɛmɛsenna y'a ye k'a fɔ ko degun b'u da la ka se nin n'a ɲɔgɔnna ma i y'a fɔ cogo min na n'anw fana bɛ se ka fɛn fɛn kɛ geste in tɛ nin tɛ a wari yɛrɛ fana tɛ mais a bɛ mago min dilan o dɔrɔn de ko don a tɛ mɔgɔ wɛrɛ mago dilan a bɛ population de mago dilan donc an fana se ye min ye o n'a ɲɔgɔnnaw kan yɛrɛwolo tɔn ma deli ka to kɔ o la e ye kuma bɛɛ fɔ yɛrɛwolo ye tɔn min bɛ a yɛrɛ di
an ka faso ko de ka bon patriotisme civisme ana ɲɔgɔnnaw donc an ka évoluer o de donc nin n'a ɲɔgɔnna vraiment an kɔni bɛ yɛrɛwolotɔn mɔgɔw fo hakilina minnu b'an na k'a ɲini mouvement tɔw ni association tɔw ni regroupement tɔw fɛ faso bɛ jɔ ni nin sira ninnu de ni fɛn fɛn se bɛ min ye don min na an ka tɛmɛ k'o fɛn kɛ yɛrɛ yira tɛ foyi tɛ donc ka commissariat fo k'a fɔ ko nin minɛn min dilen filɛ nin ye an b'a dɔn k'a fɔ ils vont en faire bon usage bon usage donc nafolo in taara yɔrɔ min na an b'a fɔ ko a dibagaw kana to parce que ni an ka mouvement jateminɛ a bɛ bɔ yɔrɔ dɔw de la kurunin minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye nin sɔrɔ a bɔra yɔrɔ min na ala kana ta yɔrɔ lankolon donc ala k'a to an kana nin fɛn wɛrɛ ye parce que fɛn wɛrɛw ladara an tulo kan an kɔni se ye fɛn fɛn ye an ka commune ko la surtout an ka commissariat niveau la an se ye fɛn fɛn ye vraiment an b'o kɛ donc an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka a to an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn wɛrɛ kunna min fana ka bon ni nin bɛɛ ye donc ka aw fo a bɛ baara min na k'aw fo a bɛ cɛsiri min na k'aw fo vraiment a bɛ lakana sira min kan ka aw fo la ka waleɲuman an bɛ foli kɛ ni Sidi Kuyate kumaren ye ale b'a bɛɛ fɔ déjà ka ba yɛrɛwolo mɔgɔw fo kosɛbɛ parce que wagati bɛna besoin yira la ne la directement an bɛ Bagayogo fana fo kosɛbɛ besoin yira la ne ye weleli kɛ ka fɔ que n ko nin besoin bɛ ne ka kin na donc ne bɛ fɛ nin ne ka kɛ hali a kuma ma caya ko nin besoin de bɛ ok problème t'a la comme lundi ni mardi an bɛ ci dɔw la an t'a kɛ mercredi ye donc directement an y'a lajɛ a bɛ kɛ cogoya min na ka na nin kɛ donc ne ta ye foli de ne ta ye foli ye ka commissaire Diallo fo k'a ka adjoint fo ka yan baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo u bɛ baara min na an bɛ ala deli hali bi ala k'a kɛ taaɲɛ ye ala ka u ni an kafolen to ala ka u n'an kafolen to ala ka faamuyali ɲuman d'a ma ka wele bila fana maa bɛɛ ma maa minnu n'u bɛ yɔrɔw la n'u b'a dɔn gestini dɔw don kuma dɔw la a ma ca yɛrɛ mais a nafa ka bon donc maa minnu bɛ se ka nin kɛ u ka kinw na walasa maa minnu b'an lakana o fana kuma dɔw la a kana fɔ i nana commissariat la commissaire u ka fɔra k'i ka taa copie kɛ kɛnɛma walima i ka taa fɛnw kɛ kɛnɛma olu fɛn fitinin ninnu k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ se k'a ɲɛnabɔ i kɛrɛfɛ o fana ye i ka apport de jamana ka tagaɲɛ la quoi donc an b'a yira maa tɔw la minnu bɛ se ka nin k'u ka yɔrɔw la u ka continuer ka nin kɛ faso mɔgɔ b'anw na Sidiki Kuyate da sera an ma c'est ensemble qu'on va construire ce pays là et bɛɛ ka fitini fitini kɛ kuma dɔ la nafaba b'a la quoi donc ne ta ye foli ye ka yɛrɛwolo débouché la rempart fo tila ka commissaire 5e arrondissement bɛɛ lajɛlen fo u bɛ baara ni fɛn minnu la sigida la anw kɔni bɛ kin kɔnɔ anw ɲɛ b'a la donc an b'u fo ka wuli ka jɔ yɛrɛ fana la merci beaucoup. Ni y'an ka assemblée jateminɛ an ka assemblée kuma dɔ la majorité bɛ a b'a kalama c'est ouvert à tout le monde o sen fɛ n'i ko ko ka nin kofa sugu kɛ bɛɛ ka 200 ou bien bɛɛ ka 400 ou bien bɛɛ ka 1000 a bɛ nin kofa sugu ninnu ban mais a sera dɔrɔn mɔgɔw kɔrɔ de o de kama mɔgɔ caman bɛ ɲɛn'u na u ka dugu kɔnɔna na n'u yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ ko ja an yɛrɛ 1000 an mɔgɔ 1000 ka 1000 fara ɲɔgɔn kan k'o de bɛ kɛ miliyɔn caman ye i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ nɔgɔya et donc l'esprit de citoyenneté ka se ka esprit de patriotisme ne ka se ka fɛɛrɛ de mɔgɔ ma k'a fɔ k'an yɛrɛ bɛ se o de nana ni yɛrɛwoloya hakilina ye donc pratiquement o min bɛ sen na nin bɔlen min filɛ nin ye an b'a dabɔ yɛrɛla kama an b'a dabɔ k'a fɔ ko an ye fɛn dɔ de kɛ fɛn min ni koba don mais an y'a yira mɔgɔ la dɔrɔn k'a fɔ sira dɔrɔn de don sira min ni bɛɛ bɛ se ka tagama et puis a tagama ka nɔgɔn fɛnɛ n'aw bɛnnen don ko la donc commissaire an ka kuma laban ye min ye o ye nin ye. Bon an ka kuma laban ye na donc n'i ye nin k'i ka sigidala mɔgɔw ye tuma dɔ sigidala polisi ye i ye koba de kɛ nin tɛ yɛrɛ yira ye o nin ye ka aide de k'i ka sigidala polisiw ye pour que u bɛ se ka u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na maintenant a ye fɛn dɔ de constater donc maintenant à la suite de ça aw nana n'a ye aw nalen aw ka service la a ye fɛn dɔ de remarquer maintenant o de ye mɔgɔw kun minɛ donc maintenant a y'a essayer vraiment ani sigi tɛ an tɛ sigi nin ko la f'an ka wuli pour que ka se ka ninnu dɛmɛ donc maintenant ala y'a kɛ fɛnɛ vraiment anw garisɛgɛ de kɛra nin ye aw bolo donc an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn maintenant fɛn fɛn bɛ se ka nin k'a ka sigilamɔgɔ ye a ye koba de kɛ surtout aw yɛrɛ ka yɛrɛwolo début sur le rempart ça veut dire que aw hakili bɛ aw ka sigidala polisiw la donc nin geste nin ka ɲi kosɛbɛ ko a b'a fɔ a ka mɔgɔw bɛ k'i mun a b'a fɔ f'olu ye donc u bɛ se ka aide min kɛ polisiw ye o bɛ diya n ye kosɛbɛ parce que baara a bɛ y'a to baara yɛrɛ bɛ sankɔrɔta sɔrɔ mɔgɔ kelen tɛ baara kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn fɛ pour que a se ka baara kɛ. An lamɛnbaaw Mohamed Bacili ale ye jɔyɔrɔba fin Mali ye ka sabu kɛ a ye minisiriya jɔyɔrɔ fa Mali kɔnɔ o wulikajɔ ni cɛsiriw la ka sanga ni CEDEAO ka gɛrɛndɛ ye CEDEAO ye gɛrɛndɛ min bin Mali jamana kan Yusuf Bacili ye dantigɛli kɛ
ale yɛrɛ hakilinataw ani a fɛlata ka sanga ni o waleya ye o seereyaw an ka jango lamɛn. CEDEAO yɛrɛ sariya ye mun fɔ a b'u ka sariya kɔnɔ a b'u ka sariya ko CEDEAO sigikun ye de jamanaw ka sɔgɔ ɲɔgɔn ka sɔrɔ ɲini a kɔnɔ an ka jamanadenw ka taama ka don ɲɔgɔn ka jamanaw kɔnɔ ka sɔrɔ yiriwa ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ k'o de bɛ na ni balimaya ka dɔ fara kan o de bɛ kɛlɛya ka dɔ fara kan donc ni sɔrɔ n'aw ka sɔrɔw sɔrɔla ɲɔgɔn na aw bɛ kɛ kelen aw ka jamanaw bɛ kɛ kelen CEDEAO sigikun y'o yɛrɛ de donc o kama ni CEDEAO ka ɲangini tara a yɛrɛ ka sariya kɔnɔ frontière datuguli ko kuma t'a la ne ko mɔgɔw ka sɔgɔ ɲɔgɔn na ko de ye sigiko ye ne tilara ko ni kɛlɛ nana k'aw bɛ frontière datugu olu bɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na cogo di u tɛ se ka sɔgɔ ɲɔgɔn na o la u ka sariya kɔnɔ ka sɔgɔ ɲɔgɔn na o kuma t'a u ka sariya kɔnɔ olu bɛ ɲangi ko ni i n'u ma bɛn n'i ko k'i bɛ jɔyɔrɔ ɲini ka di i ka mɔgɔw ma diɲɛ tɔnw kɔnɔ k'u t'i dɛmɛ o y'a ɲagami kɛ fɔlɔ ye a filanan u b'i sen bɔ u ka baaradaw la i ka mɔgɔw b'u ka baarada fɛn o fɛn na u b'u ka baara lajɛ o y'a filanan ye sanction sabanan o yɛrɛ b'a la mais o fana tɛ dɔwɛrɛ fɔ e tɛ sigi u ka tɔnsigi tɛ kɛ i ka jamana kɔnɔ i fana tɛ taa fara u ka tɔnsigi ka jamana ni dɔrɔn de b'a kɔnɔ foyi wɛrɛ t'a kɔnɔ donc n'i ko ko i bɛ frontière datugu fɔ marchandise tɛ tɛmɛ o tɛ o t'a kɔnɔ o tuma o bɔra min hakilina bɔra min o taara sariya jɔn kɔnɔ est ce que an ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ mɔgɔ ɲangi ni fɛn ye sariya ma mun fɔ ni sariya m'a fɔ a man kan ka kɛ u dun y'a kɛ donc an ka wuli an ka ɲɛsin CEDEAO yɛrɛ sariya sonba n'o ye u ka kiiritigɛ yɔrɔ mun bɛ Abuja u yɛrɛ ko sariyaw kɔnɔ n'u ye mun fɔ jamanaw ma n'u ye jamana mun ye mun fɔ i ka jamanaden ma n'a ni CEDEAO sariya tɛ bɛn an ka taa o sariya o kiiriso la olu ka sariya tigɛ wa n'o ye kiiriso ye kiiri tigɛ cogo o cogo o jamana bɛɛ ka sɔrɔ kiiri kan a ka boli i ka jamana kɔnɔ donc Mali ka wuli ka taa yen an ka taa an garijɛgɛ lajɛ o kiiri an kana bɔ kumaba in a b'a la France tiɲɛ don a b'a la CEDEAO tiɲɛ don mais an ka baara dɔ kɛ mun b'a yira k'a fɔ an jɔ sen ka ɲi nin kɛlɛ anw ma sariya sɔsɔ CEDEAO de ye sariya jamana minnu ka frontière datugu Mali la CEDEAO sariya kɔnɔ o droit t'u bolo olu de ye sariya sɔsɔ donc Mali frontière ka labila marchandise ka tɛmɛ a datugulen tɔɲɔ mun yera an ka sɔrɔ kɔnɔna na an ka ɲɛsin BCEAO ni UEMOA la olu minnu kɛra o sɔrɔ sababu ye u k'o sara Mali ye o ye ne ka faamuya ye nin kumaw a bɛna fara tɔw ka wulikajɔ de kan u tɛ mɔgɔ ka wulikajɔ lagosi la wulikajɔ fɛn o fɛn kɛra ne bɛ nin kumaw fara kan an ka wuli ka baara kɛ ni nin hakilina ni taabolo ye ka se ka barika don an ka kumakanw ni an tɛmɛ siraw la an mana taa ni nin papiyew ni nin sariya kɔnɔ kumaw k'a yira jamanatigi o jamanatigi la tɔn o tɔn na olu b'a dɔn k'an bɛ sɛbɛ de la u b'a dɔn ko sɛbɛnkan bɛ Mali la ne bɔra k'o de ye sariya la o ɲɛ ka kan ka ɲini o kiiri ka kan ka kɛ o ne ɲɛna o ko k'a ma bila ne ɲɛna ko o kiiri bɛ sen na minnu sara Mamadi ko ka misiri da la o tɛ yan mais k'a ɲɛɲini mun sara Sikaso k'a ɲɛɲini mun sara Kayi k'a ɲɛɲini mɔgɔ sara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ k'a ka kɛlɛ tuma ne yɛrɛ ɲɛna M5 nana bi o kuma ka kan ka da tabali kan k'o ɲɛnabɔ ka bɔ mɔgɔw ye ka dɔn f'u ye M5 yɛrɛ ka gouvernement yɛrɛ ka avocat ta ka di o famille ma ka wuli k'u ka hakɛ ɲini a ka ɲini jamana minnu y'a kɛ u ka ɲininka tiɲɛna sa Faransi de y'a tiɲɛ Faransi b'a dɔn k'olu ye an ka kɛlɛkɛminɛnw tiɲɛ k'o de y'a kɛ u nana ni rébellion ɲa parce que u b'a dɔn an ka sɔrɔdasiw tɛ se o la kɛlɛkɛminɛn fɛn o fɛn tun b'an bolo o y'a ci u y'a bɛɛ tiɲɛ ka sɔrɔ ka na ni rébellion ye k'olu armée k'u ɲɛsin an ma donc k'a fɔ k'an dɛsɛr'u la o tuma a y'aw jɔ an k'aw dɛmɛ mais u b'an dɛmɛ tuma min u bɛ Kidali sabati k'a to yen u ye kɛlɛ ci ka na a bila cɛmancɛ la mais Faransi bɛ se ka nin kɛlɛ ko aw ni Ala cɛ moto tigi dama bɛ se ka Faransi jamanaba in armée kɛɲɛ
mototigi u bɛ yamagazanw ni kirikɛlaw ka Mali wula kɔnɔ tɔgɔ min bɛ Faransi n'a armée la aw ni Ala cɛ ni Faransi tun bɛ kɛlɛ la san 10 a bɛ dɛsɛ ni mototigiw la foyi wɛrɛ t'u bolo fo moto kɔ ka marifa dulon u kan na ka wuli k'i ɲɛsin ko Faransi armée dɛsɛr'o la o ye maloya de ye Faransi man kan k'o fɔ u ma dɛsɛ dɛ u y'u to yen de u k'a kɛ parce que n'u y'o kɛ u b'anw ka fangaw u b'olu fanga dɔgɔya yan kuma da tɛ u bolo u bɛ to kɔnɔnafili dɔ kɔnɔ u mago bɛ solution minnu ka kɛ ka jamana fana kɛ o y'a sɔrɔ fanga ɲɛnama t'an bolo taabolo t'an bolo sinsinyɔrɔ t'an bolo o de labɛnnen ɲɛ nin ye n'o tɛ ni an ka premier ministre ko k'u ye terroristes formé ne m'a fɔ n b'u formé dɛ mais ne ko u y'a permettre terroristes k'u ka Mali ci pour que olu ka fɛɛrɛ ma n'o tɛ Faransi armée satellite militaire b'u bolo Russie ma satellite bila sisan Mali kunna ni Mali armée tɛ kɛlɛ la Faransi bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ o u y'i ban k'a kɛ u y'i ban k'an ka mɔgɔw informer u y'i ban mototigiw de bɛ k'a fɔ ko Faransi dɛsɛra mototigi la u bɛ Mali ci u bɛ Burkina ci mototigiw ko Faransi dɛsɛra ONU dɛsɛra Takuba dɛsɛra Serval dɛsɛra mais o tuma Faransi tɛ bɔ an da la n'a ye kɛlɛkɛminɛn t'a bolo a k'a fɔ a kana ɲɛ jɔ k'an b'aw dɛmɛ mais a b'u bolo dɛ u banna de parce que u b'a fɛ an ka jamana ka jigin dingɛ de kɔnɔ n'a jiginna a cili ka nɔgɔ u ma u b'u sago kan o dɔrɔn don donc ne t'a fɔ olu de ye terroristes formé mais u ye terroristes bila ka formé k'an ka jamana ci ka d'u ma olu b'a cilen de fɛ pour que ka sigi a kɔnɔ k'a nafa fɛ. Kulubali i ka teli bi dɛ yanni min